Haidara e ka ko tɛ mɔgɔ bolo n'a sɔrɔla a tun bɛ maaw bolo sisan b'a sɔrɔ a tun banna. Haidara ko a bɛ Ala bolo Haidara e ka ko tɛ mɔgɔ bolo n'a sɔrɔla. Ne ye nin fɔ a san ka jan dɛ. Mais a kɛra i n'a fɔ mɔgɔw m'a lamɛn, mɔgɔw mago ma k'a la. Bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ, silamɛya tɛ yen. Jamakulu o jamakulu n'a ma bɛn, Ala t'aw dɛmɛ. Min ko a ye jogo dilan, jogo ye diinɛ ye, n'u ko an k'a faga, ɔ jogo tiɲɛna minnu denw bɛ ka faga bi, olu y'a dɔn kɔni ko an kumatɔ kun hakili to olu la kɔni. Haidara e ka ko tɛ mɔgɔ bolo n'a sɔrɔla a tun bɛ maaw bolo sisan b'a sɔrɔ a tun banna. Tiɲɛ yera ka ban nkalon ti taa ɲɛ. Tiɲɛ yera ka ban nkalon ti taa ɲɛ. Tiɲɛ yelen kɔ nkalon ti marcher. Yawo ni yawo ni tiɲɛ kun tununna Haidara den ye tiɲɛ bɔ bolo la. Tiɲɛ yera ka ban nkalon ti taa ɲɛ. Amedi nana ka na tiɲɛ bɔ bolo la. Kabi Sherifu nana ka ban dibi farala. Tiɲɛ yera ka ban nkalon ti taa ɲɛ. Sherifu mana dugawu kɛ Ala b'o jaabi. Inna lillahi ibadan izaradu aradala. Tiɲɛ yera ka ban nkalon ti taa ɲɛ. Cɛ dɔw bɛ Ala bolo n'olu ko min Ala sɔnnen don a b'u jaabi. Tijani yo e b'olu la. Kɔlɔn kɔnɔ tori tɛ baji kibaru dɔn a b'ale kɔnɔ ko ji wɛrɛ man bon ka tɛmɛ kɔlɔn kɔnɔ ji in kan baji ka bon ale t'o dɔn barisa ale m'o ye. Tiɲɛ yera ka ban nkalon ti taa ɲɛ. Haidara den ni jɔnni ye kelen ye Tijani ni mɔgɔ man kan. Sherifu nana ka na sitanɛ fereke nɛgɛ jɔlɔkɔ la waati fɔni tun. Tiɲɛ yera ka ban nkalon ti taa ɲɛ. Layidu wɔɔrɔ ɲɛdɔnnen anw ti tɔrɔmpe. Sirifidenw ɲɛlen kɔfɛ maa t'anw tɔrɔmpe. Tiɲɛ yera ka ban nkalon ti taa ɲɛ. Sherifu yo ɲɛnafin b'i la. I kelen bi tɛrɛn kan bi ka tagama sɔsɔlibaga t'i la mɔgɔ ma sɔrɔ min b'i jaabi n'an kama o de ɲɛnafin b'i la ta. Tiɲɛ yera ka ban nkalon ti taa ɲɛ. Karatɔ dɔ bɛ Haidara jaabi mɔgɔ ma sɔrɔ min bɛ jaabi ɲɛ ti doni ta a bɛ giriman dɔn Tijani yo n bɛ togo t'i la. Tiɲɛ yera ka ban nkalon ti taa ɲɛ. Sherifu nana ka na tiɲɛ bɔ bolo la nkalontigiw siranna sirikutigiw siranna bolinitigiw siranna mori dabali jugukɛlaw siranna Tijani yo ne ma dan ye la. Tiɲɛ yera ka ban nkalon ti taa ɲɛ. A tun b'u kɔnɔ k'e ti se Tijani nana ka na jama bɔ kunpanna. Tiɲɛ yera ka ban nkalon ti taa ɲɛ. Suruku n'a ka ngɔni fɔ o bɛɛ ye wara ye waraba n'a sɔɔni bi taama. Bani Kureshi Bani Asimika. Tiɲɛ yera ka ban nkalon ti taa ɲɛ. Makɔnɔ sɔɔni n b'i fɛ ka kuma n'an kama n b'i fɛ ka kuma Haidara de n b'i fɛ k'i wele yafa ne ma. Yuriduna an yutfi'u nurallahi biafwahihim walau mutimu nurihi walau karihal kafirina. A bɛ kafiriw kɔnɔ k'u bɛ se ka Ala ka diinɛ yelen faga n'u da ye. A bɛ namimaw kɔnɔ k'u bɛ se ka Ala ka diinɛ yelen faga n'u da ye. Ala ko k'ale b'a ka diinɛ yelen mɛnɛnen to hali n'a ma diya kafiriw ye. Ala. Ala ye ne de ci ka na jamana ɲɛnajɛ. Ne Solomana nana ani Sarula nisɔndiya. Kana kɛ kana kɛ mɔgɔ kana sirifidenw mafiɲɛya. An taara Sherifu sɔrɔ wajulu la ɲajɔ k'a lamɛn a da selen bayɛbɔ kuma ma ɲɔ ta mɔgɔ jaabi jaabi duuru a jaabi ninnu kana kɛ kelen ye tijani ko k'o ti juguman ye n ɲininka ne b'i jaabi ne baba de ye ɲininkaliw jaabi wa ne tɛ dɛsɛ ɲininkali jaabi la ko wari ni dɔnni jumɛn nafa ka bon tijani ko ko dɔnni nafa ka bon ka tɛmɛ wari kan ko wari ye karuna tiɲɛ ye ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم an bɛ Ala fo k'Ala barikada an bɛ mawuludu ale hukumu kɔnɔna na o kɛra laada ye san o san denkundi su an karamɔgɔ a Seyidi Ahmed Tijani Hayidara tuma min na n'a ye bangeni su kɛ Kayi Stade Abdulayi Munkoro Sisoko la o falen a kɔnɔna ani a dugumana n'a kɔkanna i n'a fɔ yan ta si a bɔra k'o de kɛ bangeni su la o la bi tilegan in na ka kɛ ni denkunli ka kɔn san nali ɲɛ ni san bɛ na a bɛ sanfinw kɛ fiɲɛw bɛ ci inshallah fiɲɛ minnu bɛ yen nɔ ani sanfin minnu bɛ yen nɔ ale bɛna o kɛ sani ji jiginni cɛ an bɛ mikoro d'a ma k'a fɔ ko Hayidara k'a ka bisimila kɛnɛ kɔnɔ min b'a fɛ k'a lase kanubagaw ma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ayiwa silamɛw an sigira hɛrɛ la ya rabbi ala k'an wuli hɛrɛ la بعد أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده سيدي أبا القاسم يا رسول الله صلى عليك الله يا علم الهدى ما حبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين ثم استهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات an badenw ala tanga ɲininen ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma ani an kɛlen kɔfɛ ka an ka walanda daminɛ ni o ala tɔgɔ barikama ye ala min ye kow daminɛ ni ale ala kelen bɛ tila k'u laban ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ye ni lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don o la an badenw an bɛ kisi ni nɛɛma ɲini ale alaba fɛ a k'o kɛ kiraba kan n'o ye kira muhamadu sɔlɔlahu taala alayhi wa salam k'o kɛ kiraba muhamadu ni a somɔgɔ sanumanw kan ani maa ɲuman fɛn fɛn farala olu kan ni wale ɲuman kɛli ye fo ka taa se diɲɛ wuli ma yarabi ala ka ne ni aw ye olu la an badenw tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen an bɛ bɛɛ fo ni alisilamɛya ka foli ye ani kisi ka foli ni o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan yarabi ala k'an n'a hamiw dilan ala k'an sago d'an ma labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an ye mawuluduba min an filɛ a hukumu kɔnɔna la nafa min b'a la baraji minnu b'a la ala yafa minnu b'a la yarabi ala k'o nɔgɔya an bɛɛ ye ni kira yɛrɛ hɔrɔma ye sɔla muhamadu alayhi alhamdulillah bi an bɛ ala fo ka ala barikada Ala min ye nin kɛnɛ seereyali nɔgɔya ne ni aw ye, kɛnɛ min sigira Ala yɛrɛ kama, ni o y'a ka ciden sanumanba in ye, a ye min kusaya a ka danni bɛɛ ye, n'o ye Seyidul Mustafa ye. O la an filɛ ale de ka kɛnɛ kan. Ala sɔnna, bangeli o waajulu kɛra, nin ye denkundi waajulu ye. O la alhamdulillah, an bɛ Ala fo ka Ala barikada. O la mawuludu nin ye seereyaba dɔ de ye an bɛɛ bolo lahara Ala ɲɛkɔrɔ, k'a fɔ ko an ye Ala dɛmɛ Ala yɛrɛ ka layidu dɔ kan, ko an ye Ala dɛmɛ o kan. O ye layidu jumɛn ye? N y'o de fɔ kuma min na, tiɲɛlikɛlaw, kafiriw, walejugukɛlaw, ni kira bangera olu de cɛ la k'u wele ka na sira ɲuman ma, ni ka bɔ tɔɲɔli sira kan ka na n'u ye yeelen sira kan. O la Muhamadu Mustafa jɛɲɔgɔn jugu minnu bɛ yen ani kafiri minnu bɛ yen, olu y'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ kira ko dogo. U y'a ɲini ko Muhamadu Mustafa ale ka koɲa min ni a bɛ ka yɛlɛ sanfɛ, ko o b'a bin ni gɛnni ye, ni fagali ye, ni bɛnbɛn jugu caman tigɛli ye. Mais Ala ko di ko Muhamadu, u tɛ se k'e ko fɔ bi, sabu Ala ka layidu don, warafa'ana laka zikrak, ne Ala ye e Muhamadu ko fɔ bonya, ne y'a kɔrɔta. O la n b'a dɔn nin jamaba in ka nin bɛɛ lajɛlen bɔ, mɔgɔ ba birika ka na fara ɲɔgɔn kan, ko foyi tɛna fɔ fo o Ala kira in kofɔ ka kuma kan. A ye mun kɛ? Ale yɛrɛ tun ye jɔnni ye? A nana ni mun ye? A ko ne ni e ka mun kɛ? A ko an ka mun to yen? N'a fɔra ko nin bɛɛ bɔra bi Ala kira kama, nin ye wulibali ye k'a fɔ ko Ala bɛ ka dɛmɛ Ala yɛrɛ ka baara dɔ de la, ni o de ye k'a fɔ ko kira kofɔli o kɔrɔ tali o diyagoyara ale Ala kan. O kɔrɔ an fana filɛ k'o baara de kɛ nin ye. O la nin ye fɛnba de ye an bolo, n'o ye mawuluduba in ka nin ɲɛnamaya, nin ye fɛnba ye. O la n badenw, an ka sigi kɔnɔna la yan mawuludu hukumu kɔnɔ, an ye labɛn dɔ de kɛ, n'o ye Seyidul Mustafa a ye cɛba minnu yira, ni o y'a somɔgɔ sanuman ninnu ye, Ali bun Abi Talib a n'a furumuso Fatimatu Zahara ani o denw, n'o ye Alhasan wal Hussein, n'olu de wele ko Ahlul Kisa. Kira Muhamadu Mustafa a y'o kofɔ an ye. O la olu la cɛba, n'o ye Ali bun Abi Talib ye, an bɛna kuma ale ka bilasiralikan dɔw de kan bi, ni Alahu taala ka jɛn ye. N badenw, kira ko ale Ali de ka hakɛ la, a ko ana madinatul ilm wa aliyun babuha. A ko ne ye dɔnni dugu ye, wa Ali de ye o dugu da ye. Tari ma faamu? Ɔ, nin ye Ali bun Abi Talib ale ka hakɛ ye. Mais nin t'a bali ko juguw ka fiɲɛ ɲini ni hadisa in na. Caman b'a fɔ ko dɔyifu don. Ni dɔyifu don sanadan, an n'a fɔ ko sɔhihu don matnan. O kɔrɔ ye di? N'u y'a sanadu kɛ dɔyifu ye, an b'a matnu kɛ sɔhihu ye, sabu danni na Muhamadu Mustafa kɔfɛ dɔnnibaa ma na kira kɔfɛ, kira tɛmɛlen kɔfɛ, min ka dɔnni bɛ Ali bun Abi Talibi ta ɲɔgɔn bɔ. Ale de ko a ka kuma la ko saluni kabla an tafkuduni. A ko a ye ne Ali ɲininka fɛn bɛɛ lajɛlen la, n b'a bɛɛ fɔ aw ye. Yan'a ka Ali ntanya, a ye ɲininka bɛɛ la, ne Ali b'a bɛɛ dɔn, n b'a bɛɛ jaabi. Ne Ali bun Abi Talibi ka kuma ye o ye. Ali ɲininka k'a ɲininka fo ka se mɛlɛkɛw ka ɲininkali ma. A ko ale Ali kale la, a bɛ min dɔn sangaba la mɛlɛkɛw ka tɛmɛsira la, a ko hali ale t'o dɔn Madinɛ bɔrɔnfɔlɔncɛw la. O Ali bun Abi Talibi, a ɲininkara ɲininkali camanw na, a y'a bɛɛ lajɛlen jaabi. Tuma min na kira ye nin hadisa fɔ, dɔw ko fo an ka Aliyu kankɔrɔbɔ k'a lajɛ ni tiɲɛ don. A dɔw ye ɲininkali 10 labɛn k'a bɛɛ kɛ Ali la, ɲininkali bɛɛ ye kelen ye, mais k'a ka jaabi 10 di a la, a jaabi 10 si kana kɛ kelen ye. Imam Ali y'a bɛɛ lajɛlen jaabi. O don de, Olu ko an seereyara, kira ye min fɔ, wulibali don, e don. Ali ko a danna tan de ma. Mɛ n'a kun y'a ɲininkali 1000 kɛ, ka mɔgɔ 1000 bila ka na ɲininkali kelen kɛ n na, n bɛ jaabi 1000 d'aw ma. A si ni si tɛ kelen ye wa, puis a si a bɛɛ lajɛlen ye sababa ye. Tari b'a faamu, Ala ye olu de sɔn. A yɛrɛ ko ten ko radina bi kismatil jabbar fina lil juhal mal lana ilmun wa lil juhal mal. A ko cogo di? A ko tuma min na Ala ye tilali kɛ ka bɛɛ sɔn a sɔnfɛn na, a ye masaya di bonda dɔ ma, a ye setigiya, nafolotigiya di bonda dɔ ma, ko a ye bɛɛ sɔnsɔn i sɔnfɛn na. Ko mɛ ko an jɛra ni Ala ka an sɔnfɛn ye, k'o ye jumɛn ye? Ko Ala ye dɔnni di anw ma, ko o y'an bɔ. Ne Ali bun Abi Talibi ye wa, tiɲɛ don, ale de jɔra dɔnni jɔyɔrɔ la. Ni kiiri minnu ko gɛlɛyara tigɛli la, ko bɛɛ dɛsɛra, ɲɛ bɛ jɔ ka cɛ kelen min mafilɛ, o ye Ali bun Abi Talib. Ale de welela ko akdana, akdana Ali ibn Abi Talib. Cɛ minnu ye nin fɔ a ma, o ye Ibn Abbasiw de ye, minnu yɛrɛ ye baharu ye dɔnni na. O la, n bɛ fɛ ka mun fɔ? O Ali ibn Abi Talibi, cɛ dɔ gɛrɛla a la k'a ɲininka. A ko Ali, bi ne bɛ n'i ɲininka ɲininkali naani na, ɲininkali naani. Tari m'a faamu. Ne Ali ɲɔgɔnna tɛ, a jaabi man di dɛ. Ɲininkali naani, nka ni Aliyu ɲɔgɔnnaw tɛ. Ali ibn Abi Talib karramallahu wajaha, attaqiyu naqiyu allazi tarabba fi haqli al-islami wa sukiya bima al-wahyi. O Ali, u y'a ɲininka ɲininkali naani na. O ko Ali bun Abi Talibi ma ɲininkali fɔlɔ la ko ma huwa alwajibu wa ma huwa alawjab. O tilala k'a ɲininka ko ma huwa alqarib wa ma huwa alaqrab. O tilala k'a ɲininka ma huwa alajab wa ma huwa alajab wa ma huwa sa'ab wa ma huwa as'ab. Ale ɲininkara nin de la ko ɲininkali naani. Ali, fɛn jumɛn de ye diyagoya ye? Ɔ Ali, n'i ye diyagoya fɔ an ye, min ye diyagoya ye ka tɛmɛ o kan, n bɛ fɛ i k'o fana fɔ an ye. Ali, an b'i ɲininka, fɛn jumɛn de ka surun? N'i ye surunman fɔ an ye, min ka surun, an bɛ fɛ i k'o fana fɔ. Ali bun Abi Talib, jumɛn de ka gɛlɛn? Gɛlɛman ye jumɛn ye? Ɔ, min ka gɛlɛn ni o ye, o ye jumɛn ye? Ali bun Abi Talibi, a ɲininkara ɲininkali naani na. N'i ye nin bɔ Aliyu la ka ɲɛsin maa o maa ma dɔnni ko sira kan, aa, maa min bɛ se ka nin bɛɛ jaabi, a ka gɛlɛn. Mɛ Ali y'an kalan ni baharuya dɔnni ye. A y'an kalan k'a fɔ k'olu de rasikhuna fil ilm, ko o ye olu de ye. Tari m'a faamu. O la, n badenw, a y'aw tulo majɔ. Badara a ye min fɔ jaabi ninnu na, n badenw, a k'o lamɛn. Ale de wele ko Sajja. Tuma min n'a gɛlɛyara, ale de y'a sumaya, n'o ye Ali bun Abi Talib. O la, ale ko a ka nin jaabi la, a ko ko wajibi, ko n'an ma wajibi dɔn, ko wajibi de ye ta'atullah, Alahu Taala labatoli. A k'o de ye wajibi ye. A ye Ali ka kuma lamɛn dɛ. A ɲininkalen ko wajibi ye fɛn jumɛn ye, Ali bun Abi Talibi ko ko Alahu Taala labatoli. A ko i ka min kɛ, k'o de ye wajibi ye jɔnw bɛɛ kan, ka Ala n'a ka kira nɔfɛ tugun. I ye nin mɛn? O aya kuranɛ kɔnɔ, o dafalen bɛ yen. Kuranɛ ko wa atiu laha wa atiu rasula wa man yatawallaw fa inna allaha la yuhibbul kafirin. Ko a ye tugu Ala kɔ, a ka tugu a ka kira kɔ. Ni maa min y'i kɔ don ka bɔ o ma A ko Ala tɛ kafiri fɛ. O kɔrɔ, o ye diyagoya ye an kan k'a fɔ Ala kan ka labato. Ala ye an bila fɛn minnu na, o kɛli diyagoyara jɔn bɛɛ lajɛlen kan wa, fo ka taa se kiyami saa ma, n'o ye diɲɛ wuli ye, o tɛ yɛlɛma bilen. Ala ko an ka fɛn o fɛn kɛ, jɔn, o faridayara an kan. Ɔ, u ye Ale ɲininka: komi i ye wajibi fɔ an ye, jumɛn de ye aw jaabu ye min ka gɛlɛn ka tɛmɛ o kan, o ye jumɛn ye? Ala labatoli, o kɛra wajibi ye. Ɔ, ko jumɛn ye diyagoya ye ka tɛmɛ o kan? Jumɛn ye wajibi ye ka tɛmɛ o fana kan? Ali ibn Abi Talib ko di? A ko tarik zunub. Nin ye tiɲɛ ye dɛ. A ko di? Ko ka Ala kota to yen, ko o fana ka gɛlɛn ka tɛmɛ hali Alahu taala labatoli kan. Ala ko a k'a kɛ, ko o kɛli ani Ala ko a k'a to yen, ko o toyili ka gɛlɛn ka tɛmɛ kɛli yɛrɛ kɛli kan. Nin ye wulibali ye dɛ. N'i y'a jɛngɛ dɔrɔn, i b'a ye. I b'a jɛngɛ cogo di? N'Ala ko a k'a kɛ, Ala ko an ka jumɛn ni jumɛn kɛ? Ala ko an ka seli, a ko an ka sun, a ko an ka hiji, a ko an ka jaga bɔ. O b'an ni Ala cɛ la. Mɛ n'an ma hiji, a tɔɔrɔ ye jɔn sɔrɔ? I yɛrɛ. N'i ma seli, a tɔɔrɔ ye jɔn sɔrɔ? I yɛrɛ. N'i ma sun, n'i ye batow to yen, a y'i bila min na k'i k'olu kɛ, n'i ye olu to yen, a dekun ye jɔn sɔrɔ? Mɛ n badenw, Ala ko an ka dan yɔrɔ minnu na, Kuranɛ y'o fana tugu a la k'a yira ne ni e la k'o ka gɛlɛn hali ka tɛmɛ dɔ in kan. A ko wala taqrabu alfawahisha ma zahara minha wa ma batana. A ko fɛn o fɛn ye wale jugu ye, a kana kɛ tɛ dɛ. Ala ko a kana gɛrɛ a la, a kana gɛrɛ walejugu si la. Ma zahara minha, min bangera, wa ma batana, i dogolen bɛ min kɛ, i bɛ taa min don kaburu don na, maa ɲɛ t'i la, i bɛ min kɛ su dugu tilama fɛ, i bɛ min kɛ ni maa t'o kalama, i ye sinamuso den dabali tuma min, mɔgɔw t'a kalama, ko o waati ninnu, an k'an janto. Ala ko an k'an gɛrɛlen bɔ wale juguman na, Alahu taala kotali la, ma zahara minha wa ma batana, min bangera ni min dogora. Aa, Ala ko an ka sonyali dabila. N'i ma sonyali dabila, o tɛ dan i kelen ma dɛ. Han, i na mɔgɔ dɔ jigi tigɛ. Ala ko an ka jɛnɛya dabila. N'i m'o dabila, aa, o tɛ dan i kelen ma dɛ, ni i bɛ walita kan. Tari ma faamu o la. N bɛ fɛ ka mun fɔ? Ala ye an bali fɛn minnu na, o ka gɛlɛn ka tɛmɛ kuma dɔ la a ye an bila minnu kan, a ka gɛlɛn ni o ye. Nin ye kuranɛ aya de ye ko an ka yɔrɔ majanya pewu ka bɔ walejugu bɛɛ la. Ne la, kira Mamadu Mustafa, a y'a fɔ a ka kuma la. A ko cogo di? A ko ni n ko a k'a kɛ, sahabaw, a y'a kɛ mastata'atum, a seko damayira la, a k'a kɛ. Nka ni n ko a k'a to yen, a ko a y'a to yen pewu, a man ka kɛ bilen. O de la baya bunudu sita in, manhiyatu sita, o de don ka aw bali, k'aw bali. Tari ma faamu? Pour que a bɛ se ka sabati, jogow bɛ se ka dilan. Sabu kira ko ni ne ko a k'a to yen, ko ɲininkali t'a la dɛ, ko kɛli tɛ yen bilen. Mɛ ni n ko a ka kɛ, a y'a seko kɛ o la. Aa, Alahu taala labatoli, o kɛra diyagoya ye. Mɛ min ye diyagoya ye ka tɛmɛ o kan, o de ye ka jurumuw ye k'o to yen, ka bali k'o bali pewu. Nin ye tiɲɛ ye. Nin ye Ali ibn Abi Talib a ka jaabi fɔlɔ ye ka di cɛ ma. Ɔ, a y'a ɲininka ko filanan na, ko o jaabi ye jumɛn ye? Ali, fɛn jumɛn ne ka surun? Ɔ, Ali, jumɛn ka a tɔgɔ ye di? Fɛn jumɛn de ye kabako ye? Wa jumɛn ye kabako ye ka tɛmɛ o kan? Fɛn jumɛn ye kabako ye? Wa jumɛn ye kabako ye ka tɛmɛ o kan? Ali ibn Abi Talib a ko n'i ma ajabu dɔn, a ko duniya. Aa, a ko diɲɛlatigɛ k'o ye kabako ye dɛ. A ko mɛ min ye kabako ye ka tɛmɛ ɲɛnamaya kan, a ko o de ye ɲɛnamaya yɛrɛ kanu, o ka ye jɔn na. Hubu duniya ashaddu mina duniya. I ye nin faamuya? Nin ye Ali ibn Abi Talib ka kuma ye ko diɲɛlatigɛ de ye kabako ye. Kabako don dɛ, kaw. O senkola joli joli don ni olu ye miliyariw mara, n'u seginna ka tɛgɛ jɛya, hali nasɔngɔ t'u bolo? A tɛna yir'i la ko diɲɛlatigɛ ye kabako ye. Senkola joli don, fangatigiw kun don, bana y'a dɔw bin k'u da fankelen sara, hali taama ka gɛlɛn, janko wuli ka jɔ. E tɛna dɔn ko diɲɛlatigɛ ye kabako ye. Don a bɛ yɛlɛma yɛlɛma. Wa tilkal ayami nudawiluha bayna nas. Ala ko a bɛ ten de, ale ka waatiw, a ka don, a b'a yɛlɛma yɛlɛma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, a ka di Ala yɛrɛ ye cogo min. Diɲɛlatigɛ ye kabako ye dɛ. Ni i m'a dɔn, ɲanguma ka kalan ma s'i ma. Wa fɛn bɛɛ b'a den fɛ, fo n'a bɔra ɲɛnamaya la, ale dɔrɔn de bɛ yen k'a den malasa. O de la kuranɛ ko ko wamal hayatu dunya illa la'ibun wa lahwun wa zina. A ko a kana ɲɛnamaya ye dɛ, ɲɛnamaya tɛ foyi ye, diɲɛlatigɛ tɛ foyi ye fo n'a kɛra tulonkɛyɔrɔ ye ani batara kokɛyɔrɔ. Mɛ ko sɛbɛkɛlaw bɛ batara mɔgɔw ye o de la ka u ɲɛ tugu u kan ni ka sɛbɛ baara kɛ. Tari m'a faamu, kira ko k'olu de ye mumini hakikaw ye, allazina ani lagwi mu'ridun. Tari m'a faamu, minnu bɛ mɔgɔw ye batara kow la, diɲɛ kɛlen balaw ye ka kɛ fitina waati ye, min bɛ mɔgɔw ye o la k'u kɔ don ka bɔ o ma. Diɲɛlatigɛ ye kabako ye dɛ. Tuma dɔ la, i k'a dɔn, n'i y'i jɔ dɔgɔtɔrɔsow da la ka fangatigi dɔw dalen ye, i n'a dɔn ko diɲɛlatigɛ ye kabako ye. A tɛ to bolo kelen kan, wa puis a foyi tɛ duumɛ. Tari m'a faamu, a foyi tɛ duumɛ, a setigiya tɛ duumɛ, a kɛnɛya tɛ duumɛ, a fanga tɛ duumɛ, nin bɛɛ bɛ ban. O la ne ni aw, an ka nin bila an ɲɛ kɔrɔ k'a dɔn ko ɲɛnamaya ye baarakɛyɔrɔ dɔ de ye, i n'a fɔ Ibrahim bun Adaham b'a fɔ cogo min ko inna dunya mazra al akhira. A ko an k'a dɔn, diɲɛlatigɛ ye lahara sɛnɛkɛyɔrɔ de ye dɛ. O kɔrɔ, an mana ten, Umar bun Abdul Aziz a b'o de fɔ: lam tukhlaqu abasa wa lam turiku suda, inna lakum mi'adan yahkumu Allahu bainakum fihi. A ko an ma da ten wa an ma na gansan. Don dɔ de layidu talen don Ala bolo aw ye, a bɛna kiiri an ni ɲɔgɔn cɛ o don ninnu. O la n badenw, ɲɛnamaya a man ka maa malasa. Wala tagurannakum billahi algharur, wala tagurannakum ad-dunya. Diɲɛlatigɛ kana aw malasa. O de la an ka imamba, n'o ye imam Kishki, a tun b'o de fɔ. A ko ya dunya gurri ghayri. A ko diɲɛlatigɛ, i cɛsiri, i jija, i ka malasali kɛ, mɛ ne ɲɔgɔnna t'a la, sabu ne y'a dɔn don dɔ bɛ yen min tɛ bi ye. Gurri ghayri, mɔgɔw malasa, mɛ anw ɲɔgɔnna tɛ. O la maa o maa ye nin faamu sɔrɔ, ka nin kodɔn sɔrɔ, diɲɛlatigɛ man ka e malasa, sabu a kuntaala man jan, a man jan dɛ. I ni ɲɔgɔnna caman de don minnu ye diɲɛ minɛ, mɛ diɲɛ tilala ka jɛ u kɔ k'u to a kɔnɔ ye. Wa o de ka jugu a bɛɛ ye. N'a ma cɛ ka bɔ i kɔrɔ, diɲɛlatigɛ a bɛ e yɛrɛ cɛ ka bɔ a kɔnɔ pewu. Diɲɛlatigɛ in de, Seyidina Ali ko diɲɛlatigɛ de ye kabako ye, mɛ ko n'i ma kabako dɔn ka tɛmɛ diɲɛlatigɛ kan, ko o ye min sɔnna k'a ka lahara to yen ka kɛ diɲɛ yɛrɛ fɛ ye, k'o tigi de kabako fana ka bon ka tɛmɛ diɲɛlatigɛ kan. Nin ye wulibali ye. Fɛn min tɛ duumɛ, a e k'i ka duumɛ ta bila o kɔrɔ, tiɲɛ na, o kabakoba ye. O de la ale Ali bun Abi Talib a b'a fɔ a ka shi'uru dɔ la, a ko an-nafsu tabqi ala dunya, tabki ala dunya, wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. A ko i k'a dɔn, ni ale bɛ kasi ɲɛnamaya de nɔfɛ tuma bɛɛ, a bɛndiyaw, a damu, a sɔrɔw, a bɛ sama bɛɛ nɔfɛ k'a ɲini ɲini cogo bɛɛ la, mɛ ko ka sɔrɔ nintigi yɛrɛ b'a dɔn, wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha, ko ka sɔrɔ a b'a dɔn ɲɛnamaya kisi, ɲɛnamaya nafa, a hɛrɛ, o sɔrɔli k'o bi jɛni na ɲɛnamaya yɛrɛ de kɔ. Ka diɲɛlatigɛ to yen, fɛn minnu b'a kɔnɔ, ka jɛ olu kɔ, ko o yɛrɛ de b'a to i bɛ kisi sɔrɔ ɲɛnamaya kɔnɔ. Nin ye tiɲɛ ye dɛ. Diɲɛlatigɛ balawu b'a nɔfɛ dɛ. Minnu girinna a kan, a caman ma fɛn sɔrɔ a la dɛ. Cɛw tɛmɛna. N'i y'a kɛɲɛ ka bɛn n'i yɛrɛ ye, i bɛ lafiya. Faama ko t'o la, fantan ko t'o la, setigi ko t'o la. Ni faamaw don, faamaw tɛmɛna, i ka fanga tɛ se ka jɔ minnu ta kɔrɔ. Namurudu bun Kɛnɛanaw tɛmɛna yan, Firawuna Musaw tɛmɛna yan, Buktu Nasiruw tɛmɛna yan, Shadadi bun Adiw tɛmɛna yan, Zulkarnayiniw tɛmɛna yan, minnu ye diɲɛlatigɛ bɛɛ mara, masa Suleimanaw tɛmɛna yan. Mais ala maabaw minnu kɛra Ala fɛ ani minnu banna Ala la, ni an ye ɲininkali kɛ k'u bɛ min bi, a si t'a kɔnɔ bi dɛ. O la n badenw, faama, n'i b'i ka faamaya la, i b'i jija k'a kɛɲɛ ka bɛn n'i yɛrɛ ye, n'o tɛ ko yan tɛ duumɛ yɔrɔ ye. Fanga in yɛrɛ ti ban. Tari m'a faamu, a ti ban dɛ. N'i ma bɔ a kɔnɔ, i bɛ bɔ a la. Ɲɛnamaya yɛrɛ bɛ ten de. O la, an k'an jija, an bɛ kisi sɔrɔ ni min ye, n'o ye laban ta ye, an k'o baara, an k'o ɲɛɲini. Diɲɛlatigɛ kanu, kira ko ten ko fitinɛ bɛɛ lajɛlen kun y'o de ye. Diɲɛlatigɛ kanu, n'i kɛra a fɛ ka ban, o de ye ban Ala la yɛrɛ ɲɛkun tilenna ye. Tari m'a faamu, o de bɛ mɔgɔw n'u kiiri pewu ka bɔ Ala nɔfɛ, n'o ye diɲɛlatigɛ ye, k'a sɔrɔ a tɛ duumɛ, waatinin fitinin. Seyidina Ali a y'o de fɔ. U y'a ɲininka sabanan ko Ali bun Abi Talib surunman ye jumɛn ye? Alqarib wa ma huwa alaqrab. Ali surunman ye jumɛn ye? Ali min ka surun ka tɛmɛ o kan, o ye jumɛn ye? Ali bun Abi Talib ko cogo di? A ko n'i ma surunman dɔn, a ko alikiyama. A ko lahara ka surun, lahara ka surun dɛ. N ko Ala ko ten de kuranɛ kɔnɔ, a ko iqtarabati saa, a ko diɲɛ wuli, a ko a surunyana, a surunyana. Surunman ko o ye diɲɛ wuli de, n'o ye kiyami saa ye. A ka diya e ɲɛna o, mais Ala ko cogo di? Ko kafiriw, olu de bɛ diɲɛlatigɛ yarawnahu ba'idan wa narahu qariba, k'olu bɛ diɲɛ wuli ye de k'a fɔ k'a ka jan kojugu, mais ko ale Ala b'a ye cogo di k'a ka surun kojugu. N balimakɛ, ne bɛ e hakili k'i bɔ i yɛrɛ kalama, k'i bila i ka faamu dɔ kɛ, ko i k'a dɔn lahara ka surun. Tiɲɛ don koyi, sabu Seyidina Ali ɲininkalen ko jumɛn ye surunman ye, a ko lahara. Ko jumɛn ka surun ka tɛmɛ o kan? A ko k'o ye saya de ye. Aw ka surun n'a ye dɛ. Balimakɛ, n'i ye lahara janya k'a fɔ ko san 1000 don, ɔ e k'i yɛrɛ ta kɔnte a kɔnɔ ko e ta ye joli ye dɛ? A ni lahara bɛ ka kɔnɔ, a na kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛw ye dɛ, mais n'e ni tigɛra don min, a ye ta sera dɛ. Tari m'a faamu. Ɔ a y'a hakili to nin na. O la, ni a fɔra ko ni e ta sera ka ban, o y'a bannen ye, o ye ka lahara selen e ye. Ɛ n'o ye ka lahara selen ye, ɲininkali min bɛ yen ko e ka saya in ye kuma jumɛn ye dɛ, o de bɛ yen sisan, ko e ta in ye kuma jumɛn ye? Saya dun bɛ na ni baktatan cunkan na, a tɛ sara maa la. Audience ɲinina ka don cɛ kelen min kan, o ye Seyidul Mustafa ye, n'o ye zuzi ye, ani zu hurumati, ani zu makana, ani zu fadl. Diɲɛ ɲinina ka don ale de kan, n'o ye Muhamadul Mustafa ye. Tuma min na malakal mawtu nana kira fɛ yen, kira kɛlen kɔ k'a ye ka kira to a ka bana na, Muhamadul Mustafa a y'o de fɔ, a ko aji'ta za'iran am qabida? A ko i nana kun jumɛn na? I nana bɔ n ye wa, walima i nana ni minɛli de la? A ko Muhamadul Mustafa ma, a ko a bɛ e yɛrɛ de bolo, choix b'i bolo. N'a y'i ja a ka ko ye, a bɛ ko ye. N'a m'i ja, Ala ko n ka segin ko n'a ye e ja cogo min. Tari m'a faamu. O la n badenw, ne ni aw, garantie t'an si bolo. Saya bɛ se ka na waati bɛɛ. Wa a bɛ ten dɛ, ɲɛnamaya a tɛ duumɛ, a bɛ ban pewu. Wa saya in de bɛna a bɛɛ ta, an bɛɛ bɛ tɔmɔ ta kelen kelen ni kuranɛ aya ye. Kuranɛ ko ten: kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. A ko a ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na dugukolo in sanfɛ, a ko a ka tigɛ a bɛɛ la, ko a bɛɛ ye banta de ye. A ko Muhammad, nin bɛɛ bɛ ban, i b'a dɔn jumɛn bɛ to wa? Wajhu rabbika zul jalali wal ikram. A ko tota danna e Muhammadu mama, o Ala min ka bon n'a se kɔrɔtalen don, ko ale dama de ye tota ye, n'o tɛ a bɛɛ bɛ ban. O la saya in a bɛ kɛ balicogo t'a la. Kuranɛ y'o de fɔ: qul innal mawta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum summa turaduna ila alimi alghaybi wa shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. A ko saya min n'a bɛ ka boli a ɲɛ, n'a bɛ k'aw yɛrɛ ɲini, a ko a k'a dɔn saya in a tɛ ka boli aw nɔfɛ dɛ, a tɛ ka boli aw nɔfɛ. Saya in tɛ ka boli aw nɔfɛ, a bɛ ka aw kɔnɔ a boli yɔrɔ de la. O la Seydina Ali a ko saya ka surun o ye. A laban ye jumɛn ye? Ko gɛlɛman ye jumɛn ye? Wa min ka gɛlɛn ni o bɛɛ ye, o ye jumɛn ye? Seydina Ali ko gɛlɛman ye jumɛn ye? A ko o de ye k'i cɛ ka t'i da kaburu dingɛnin kɔnɔ ye, i kelen k'i da yen. A ko mais min ka gɛlɛn ni o ye, n badenw, a ko o de ye ka taa bighayri zad, ka sɔrɔ sirafana t'i bolo, ka taa ka sɔrɔ kumayɔrɔ t'i bolo i n'i ka Ala cɛ la, ka taa ka sɔrɔ jurumu o de kɛn bɛ k'e ka balance fa. A ko o ka gɛlɛn ka tɛmɛ saya yɛrɛ kan. O ka o la, n badenw, ko min ka gɛlɛn ni o bɛɛ ye, o de ye ka taa ka sɔrɔ dalilu t'i bolo, sira fana t'i bolo ye. Ali ibn Abi Talib o ko Samisami ko ale donna ka ban. O la an b'a ɲini k'a sɔrɔ yan: man al-fard, man al-samad, man al-qahhar, man al-wahhab, man al-majid, man al-tahir, wahidullah. Basi t'a woloden Ala i ye jɔyɔrɔ fa, bani nana kira jɔyɔrɔ fa, makɔrɔba woloden i ye jigilu fa, a jɔrɔ furu cɛ ne bi bani wele, tanti Fatuma furu cɛ ne bi ede ma, Aisha furu cɛ ne bi bani wele, tanti Alima furu cɛ ne bi bani wele, i ni ce. Aïdara nana kira jɔyɔrɔ fa diɲɛ na. Ko ni bolo fununa bi da tigi kun, Mamadu diinɛ jigi ye kira nakɔlu ye, hali ni kira tɛ dugukolo kan bi, kira bɔnna u bi dugukolo kan bi, ni diinɛ binna kira kɔfɛ yan bi, Mamadu bɔnna u bi wali diinɛ in jɔ. E diinɛ ko i ye kira jɔyɔrɔ fa, i ye kira jɔyɔrɔ fa, wuli ka jɔ u la. E de nana wuli ka jɔlu kɛ cogo min diinɛ bi jɔ ni tiɲɛ kumaw ye. E de nana wuli ka jɔw kɛ cogo min diinɛ bi jɔ ni ɲɔgɔn kanunu ye. Diinɛ bi na lebu kɔlɔn kɔnɔ, sirifikɛ in jiginna ka taa diinɛ nɔfɛ. A ye diinɛ in ta ka bɔ kɔlɔn kɔnɔ, sabu ni diinɛ bi waso ko ni jogo de ye. Jogo ɲuman min tun bɛ ko ni diinɛ kɔnɔ, o jogo ɲumanbaw kun bina ka bɔ diinɛ in na. Bani nana olu jɔ diinɛ na, jogo ɲuman seginna Mamadu diinɛ la. E de nana ne ko diinɛ kɔnɔ, i nana sɔrɔ kɔngɔ bi diinɛ na, sabu ni diinɛ bi balo silamɛ jama la. Maaw kun ye ko nin diinɛ in ye, mɔgɔ caman tun ma da la ko sira ɲuman don ka da diinɛ tigiw ka wale jugu kan. E de nana diinɛ kuma ɲɛfɔ, mɔgɔlu dara la ka fɔ diinɛ ka ɲi, ka fɔ ni diinɛ na kun ye ɲali wale de ye. Mɔgɔ Mɔgɔlu bi ka don Mamadu diinɛ na, farafin ni farajɛ bi ka don diinɛ la bi. E de nana dugukolo kɔ kan, i nana sɔrɔ jigi tɛ diinɛ bolo. Sabu ni diinɛ jigi ye dɔnniba ɲumanw ye, minnu bi diinɛ dɛmɛ n'u b'a fɔ maaw ye. E de nana i ye wajulu kɛ, sabu ko dɔlu siranna faama jugulu ɲɛ. A dɔlu siranna ne ko saya de ɲɛ. Hayidara e nana i y'a kɛ Ala ye. I ko ni diinɛ jɔli bi bɛn e min ma, i bi diɲɛ i ni kɔ ka kɛ ka diinɛ jɔ. Tɔɔrɔ ti tɔɔrɔ ye bani o tɔɔrɔ kun. Ɲani jugu muɲu ma a bi cari fufu. Wa Ala y'i dɛmɛ ne ko diinɛ jɔra. Ala sɔnna ne ko diinɛ jɔra. Ala ye bonya ni jogobaw ye bi. Bonya min kɛra ne ka sarifu ye. A ye tɔɔrɔ min kɛ a la o tun tɔɔrɔ ma ye. Fo bonya min kɛra banin ye. Faden jugu wulila u bi juguya bi. O bi i juguya ko i jɔyɔrɔ nɔ. U bi na Hayidara juguya i ka bonya kɔ. Ko ne b'a fɔ ne ka Mali mun de nin kana digi sirifi mori la. Kabini Ala ye dugumakolo da, ni ko min diyara olu tigi bi caya. A bɛɛ ta ɲɛnabɔba ye, bɛɛ ta dilanba ye. E de nana kira jɔyɔrɔ ta ka barika. Nana kira jɔyɔrɔ fa diɲɛ na. Hayidara nana kira jɔyɔrɔ fa diɲɛ na. Hayidara nana kira jɔyɔrɔ fa diɲɛ na. Hayidara nana kira jɔyɔrɔ fa. Madani denkɛ nana kira jɔyɔrɔ fa. Bani nana kira jɔyɔrɔ fa. Basi t'a woloden Ala i ye jɔyɔrɔ fa. Bani nana kira jɔyɔrɔ fa. Makɔrɔba woloden i ye jigilu fa. A jɔrɔ furu cɛ ne bi bani wele. Tanti Fatuma furu cɛ ne bi e de ma. Aisha furu cɛ ne bi bani wele. Tanti Alima furu cɛ ne bi bani wele. I ni ce. Hayidara nana kira jɔyɔrɔ fa diɲɛ na. Ko ni bolo fununa bi da tigilu kun. Mamadu diinɛ jigi ye kira na kɔlu ye. Hali ni kira tɛ dugukolo kan bi. Kira bɔnna u bi dugukolo kan bi. Ni diinɛ binna kira kɔfɛ yan bi. Mamadu bɔnna u bi wa ni diinɛ in jɔ. E diinɛ ko i ye kira jɔyɔrɔ fa. I ye kira jɔyɔrɔ fa wuli ka jɔ u la. E de nana wuli ka jɔlu kɛ. Cogo min diinɛ bi jɔ ni tiɲɛ kumaw ye. E de nana wuli ka jɔw kɛ. Cogo min diinɛ bi jɔ ni ɲɔgɔn kanunu ye. Diinɛ bi na lebu kɔlɔn kɔnɔ. Sirifikɛ in jiginna ka taa diinɛ nɔfɛ. A ye diinɛ in ta ka bɔ kɔlɔn kɔnɔ. Sabu ni diinɛ bi waso ko ni jogo de ye. Jogo ɲuman min tun bɛ ko ni diinɛ kɔnɔ. O jogo ɲumanbaw kun bina ka bɔ diinɛ in na. Bani nana olu jɔ diinɛ na. Jogo ɲuman seginna Mamadu diinɛ la. E de nana ne ko diinɛ kɔnɔ. I nana sɔrɔ kɔngɔ bi diinɛ na. Sabu ni diinɛ bi balo silamɛ jama la. Maaw kun ye ko nin diinɛ in ye. Mɔgɔ caman tun ma da la ko sira ɲuman don. Ka da diinɛ tigiw ka wale jugu kan. E de nana diinɛ kuma ɲɛfɔ. Mɔgɔ min dara la ka fɔ diinɛ ka ɲi. Ka fɔ ni diinɛ Kun ye ɲali wale. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أيها الحفل الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته an bɛ tanga ɲini ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma k'an sinsin ala tɔgɔ barikama ye ka kisi ni nɛɛma ɲini ala fɛ a k'a kɛ an kuntigi muhamadu ni a somɔgɔ sanuman bɛɛ lajɛlen kan a n'a ka sahaba ɲuman bɛɛ ani mɔgɔ mɔgɔ ye sen da ninnu ka sira kan fo ka taa se jɔdon ma ala k'an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ o la an bɛ tarata la desanburukalo tile 29 2015 mawuludu hijira san 1437 an bɛ ale denkuni o kɛnɛ kɔnɔna na min bɛ labɛn fédération ansardine internationale fɛ min ni ala ka dɛmɛ ye n'a ka jɛ ye ansardine min bɛ jamana 30 kɔnɔna na nka wulada in na jamana 26 olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ Europe jamana naani Asie jamana kelen ani Afrique jamana 20 ka fara Mali kan 21 min kɛnɛ in bɛna ɲɛnamaya an karamɔgɔ fɛ a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara guide spirituel des Ansar o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka deli ala fɛ ala ka sigi nin k'a kɛ hɛrɛ ye o la kɛnɛ nin minnu bɛna an bisimila nin kɛnɛ kɔnɔna na o ye mawuludu 2015 ni ɲɛmɔgɔya bɛ jɛkulu min bolo n'an k'a ma comité directeur ale yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye Fuseni Sidibe o tuma na o ka na u ka jama bisimila kɛnɛ kɔnɔna na nin événement in arajoso 27 olu de bɛ kɛnɛ kɔnɔna na nka minnu bɛ k'a bila direct la o ye arajoso 12 ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan olu bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen b'a la nin waati in na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Excellence le représentant du président de la République, Monsieur le ministre des Affaires religieuses et du culte, Mesdames, Messieurs les représentants des institutions de la République, honorables députés, Mesdames, Messieurs les représentants des autorités politiques ici présents, Messieurs les représentants des familles Niaré et Touré, distingués représentants du Haut Conseil islamique, distingués membres du groupement des leaders religieux, Éminence Seyd Sherif Ousmane Madani Haidara, Mesdames, Messieurs les représentants des associations islamiques ici présents, révérends, évêques et pasteurs ici présents, Mesdames, Messieurs les pèlerins, honorables invités, au nom du président du comité directeur, M. Fousseni Sidibé, c'est pour moi un grand honneur et un réel plaisir de vous souhaiter en ce jour béni du 29 décembre 2015 la bienvenue à cette cérémonie de prêche commémorant le baptême du prophète Mohammed, paix et salut de Dieu sur lui. Avant tout propos, permettez-moi d'abord d'adresser les salutations de l'ensemble du comité directeur à notre président pour son sens élevé du devoir, sa rigueur dans le travail, son respect des collaborateurs et sa volonté de toujours chercher à satisfaire les guides. Nous remercions les autorités administratives de l'État pour les efforts de sécurisation consentis dans l'ensemble du pays en général et sur les sites Ansar Dine en particulier lors de cette célébration du Mauloud. Nous rendons grâce à Dieu qui, dans sa miséricorde infinie, nous a permis de vivre cet événement hautement spirituel deux fois en cette année 2015 et surtout d'en être les organisateurs. Cette chance, nous la devons aussi à la Fédération Ansar Dine internationale, qui n'a pas hésité un seul instant à renouveler sa confiance en cette équipe et à l'ensemble de ses sous-commissions. Pour cela, nous manifestons notre infinie gratitude au président Soulakata Salamantao et à l'ensemble de son bureau pour leur inlassable combat et engagement pour le rayonnement de l'Ansar Dine dans le monde entier. Nos reconnaissances vont à l'endroit du comité de supervision pour la subtilité dans son travail d'encadrement et de conseil. Nous profitons également de l'occasion pour nous adresser à tous les autres organes du comité central, le comité de contrôle international, le comité de la trésorerie internationale pour leur abnégation au travail. Nous félicitons l'ensemble des 11 sous-commissions qui, durant ces 2 semaines, se sont investis corps et âme, de jour comme de nuit, pour la réussite de cette organisation. En effet, votre courage, dynamisme et disponibilité inébranlable ont rehaussé l'éclat de cet événement. Pour cet acharnement à la tâche, le comité directeur vous dit merci et vous souhaite plein succès pour la mission. Nous remercions particulièrement M. Kandjoula Kamara, DG de la société Cheval Blanc Trans, pour avoir mis gracieusement ses cars à la disposition de la commission pour le transport des pèlerins. Nous associons également à ces remerciements tous les volontaires et généreux donateurs, le plus souvent anonymes, qui ont pris une part active à la réussite de cet événement de portée mondiale. Nous demandons à Dieu d'accepter les prières et d'exaucer les vœux de tous nos pèlerins en qui des conditions dures d'hébergement, de restauration, qui en plus des conditions dures d'hébergement et de restauration, ont eu à affronter au cours de cette édition l'harmattan aux brises matinales difficilement supportables. Amen. Enfin, avec tous les respects et les considérations dues à votre rang, souffrez Seyd Chérif Ousmane Madani Haïdara, que nous vous exprimons nos reconnaissances et notre infinie gratitude pour tous vos efforts pour la restauration de l'islam dans sa vraie valeur. En effet, vous avez démontré à la face du monde que l'islam, l'authentique, ne peut être confondu au terrorisme. À travers vos enseignements, nous avons su que le vrai islam n'est que tolérance, paix et amour pour le vivre ensemble et que le bon musulman est toujours un agent de paix et un facteur de progrès social. Pour tout dire, Seyd Chérif Ousmane Madani Haïdara, vous êtes l'éclairage public, l'éveilleur des consciences, le bâtisseur de la paix universelle pour la sauvegarde de l'humanité. Nous rendons grâce à Dieu pour avoir fait de nous tes disciples. Nous ne saurons oublier tous ceux qui sont restés cette année à la Mecque lors du pèlerinage et aussi tous nos frères et sœurs Ansar qui ont précédé dans la miséricorde divine. Nous demandons à Allah de les accueillir dans son paradis en compagnie de notre maître, le regretté Mohamed Madani Haïdara Difa. Pour finir, nous présentons nos excuses les plus sincères à tous pour les désagréments constatés durant ces séjours de dévotion et d'intenses prières. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mɔgɔ fo u ka nin discours na. O tɛmɛnen kɔfɛ, ministère des Affaires religieuses et du culte u ka représentant bɛ kɛnɛ kɔnɔna na, monsieur Habib Kane. O tuma na, ale bɛna dakuruɲɛ fila fɔ, sabu nin baara in bɛ diinɛ hukumu de kɔnɔna na, olu de bɛ diinɛ kotigiw ye jamana in kɔnɔna na. O tuma ko bisimila. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. An bɛ Alahu subahanahu wa taala tanu ka wale ɲuman dɔn Ala min ye an jɔ nin kɛnɛ kan, nin kɛnɛ sanuma, k'a ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ, an sigira hɛrɛ la, Ala k'an bɛɛ lajɛlen wuli hɛrɛ la. Jamanakuntigi tɔgɔ la, premier ministre n'o ye chef de gouvernement ye, an ka ministre min ɲɛsinnen don an ka diinɛko ma ani an ka batokow, a ma y'an sɔrɔ ka sababu kɛ taama ye, nka ko an ka na an k'an sen jɔ yan. N'an nana an ka mawuludukɛla bɛɛ fo nin kɛnɛ in kan, fɛn fɛn n'a bɛ mawuludu organiser an ka jamana kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko n'an nana an ka karamɔgɔ fo, Seyid Sherif Osman Madani Hayidara, an ka fo a ka cɛsiri la, an ka fo a ka wulikajɔ la jamana ye, a ka wulikajɔ diinɛ ye. Fobaga wɛrɛ b'o la, sarabaga wɛrɛ b'o la, o ye Alahu subahanahu wa taala ye. Mais a ye min kɛ jamana ye, a bɛ min na jamana kɔnɔ, ko n'an sera yan an ka fo ka wale ɲuman dɔn. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, k'an ka fo, a sɔnna ka jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini sabati, n'o ye ka bi sigi k'a bɔ su la k'a kɛ tilegan fɛ. N'a tun diyara ye, a tun b'a to a cogo kelen na, a ma wajibiya a kan, nka a y'a ye k'a fɔ jamana fɛla y'o ye, a fana sɔnna jamanaden ɲumanya kosɔn ka o laɲini sabati. Ko k'a fo ka wale ɲuman dɔn, Ala k'an lasara hɛrɛ la. A y'o ɲɔgɔn caman kɛ, parce que jamana mana fɔ, a bɛ ɲini tɔw fɛ k'u ka wuli waati min, o b'a sɔrɔ ale tilala baara la. A exemple ka ca, an tɛ kuma janya k'an da don o la, nka an bɛ foli in kurakuraya ka dugawu ka ye k'a ɲini Ala fɛ, Ala ka an ɲɛ mɛn a la, Ala k'a mɛn ka an bilasira, k'an k'a ɲini a fɛ a ka dugawu kɛ jamana ye. A b'a kan ka kɛ, nka jamana bɛ lahalaya min na, a b'a dɔn. A ka dugawu kɛ jamana ye, a ka dugawu kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye, silamɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a ka dugawu k'a ye. O tun ci donna an da k'a lase. An bɛ foli kɛ silamɛ bɛɛ ye. Wasalamu aleykum warahmatulahi wabarakatu. Ayiwa, an bɛ ministère mɔgɔ fo. A bɛɛ bɛ kan na, ale bɔra ka kuma minisiri tɔgɔ la, n'o ye Thierno Asomar Jalo ye. O tɛmɛnen kɔfɛ, groupement des leaders spirituels musulmans du Mali, olu tɔgɔ la, Alpha Daha Kunta, ale bɛ na dakuruɲɛ 2 fɔ. Groupement ye jɛkulu ye, bɛɛ b'a kalama, ka daminɛ Kayi ka taa bila Kidali, duba minnu farala ɲɔgɔn kan diinɛ in k'a don jamana in kɔnɔ ani k'a sinsin, olu bɔnnaw don. An bɛ aw fo groupement des leaders spirituels musulmans tɔgɔ la, ka a barika da. Ne tɛ se ka kuma caman fɔ bamanankan na, mais ne bɛ Ansar Dine mɔgɔ de fo. Depuis que Ala y'an da, an ma association ye mun bɛ Ansar Dine bɔ, parce que olu ta ye kanu Ala kama. U bɛɛ bɛ yan Ala de kama, a ɲɔgɔn tɛ association. Hali an yɛrɛ bɛ mun kɔnɔ, e b'a sɔrɔ u donna ko dɔ de kama mun tɛ diinɛ ko ye, o de ka ca. Mais Ansar Dine mɔgɔ mɔgɔ mun b'a la, u y'u yɛrɛ di Ala de kama. Vraiment, an bɛ dugawu k'aw ye, Ala ka taa ni ɲɛ. Ne kɔni b'a dɔn, inshallah, ni u ye Mali gestion di Ansar Dine ma, kalo 6, an bɛ bɔ nɔgɔ la. Ala ka san wɛrɛ yɛrɛ ma, Ala k'an ka sali caya, Ala k'an nimisi an ka baara la, ya rabbi, alhamdulillah. Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali, olu ka kuma kɔfɛ, an karamɔgɔba min bɛ Burukina, n'o ye a Sheikh Sheikhul Islam Sheikh Mahamud Bande, ale ka représentant bɛ kɛnɛ kɔnɔna na. Olu ka kuma bɛ Sheikh Ibrahim Kongo bolo. Sheikh Ibrahim Kongo ka bɔ Burkina Faso. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala akibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin. Summa salatu wassalam ala sayyidil khalaq الذي سيدنا محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Salma loogr poor d pẽga Wẽnde. Ayiwa, an balimakɛ min ye Ibrahim Kɔngɔ, a ye salim bila silama jama bɛɛ lajɛlen ko salim tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛ Alahu taala tanu wulada na kosɛbɛ ka fara an tanu kɔrɔ kan. Salma ninga ne Sehel Islam Alhaji Mahmud Bande, Burkina Faso yʋʋre. Ayiwa, a ye salim bila Alhaji Mahamudu Bande tɔgɔ la Burkina Faso ra. Tɩ Wẽnnaam yeelame tɩ bõe ka be neb sẽn tʋma soaba rẽndame tɩ yaa rig bũmb ning t'a yeta taasã taase. Alahu taala ko ne ye kibaga ci a fɔ ka kira lase. Rẽnd Sehel Islam tʋma tõnd Burkina Faso gouvernement wã yʋʋr yĩnga, Burkina comité musulman yʋʋr yĩnga, Burkina lislaamba Faso fãa yʋʋr yĩnga, Se Usman Madani Haidara nengẽ. Haidara. Ayiwa, a y'a yira k'a fɔ Sheikh Mahmoud Ban a y'a délégation bila ka na Mali kɔnɔna na ten. Ayiwa, Burkina Faso tɔgɔ la, gouvernement tɔgɔ la, silamɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, ko ne nana ka se yan Usman Madani Haidara, an ka foli la s'a ma. Tɩ mikame tɩ bõe Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam yeelame: لا تدري نفس بأي أرض تموت ولا تدري نفس ما تكسب غدا. الله أكبر. Wẽnnaam yeelame tɩ yõor ka be n tõe n wẽen n pids tɩ yẽ na n kii tẽn-kãnga, yõor ka be n tõe n wẽen n pids tɩ yẽ na n tʋma woto bee ye. Ko ni o ni i tɛ se ka lakali ko i bɛna sa nin, i bɛna sa nin dugu la ou bien i bɛ taa sa dugu wɛrɛ ni olu nin tɛ yen. Sehel Islam Mahmud Ban rɩka aniya tɩ Wẽnnaam sakr poore rũndã talaata b na n wa naaga Se Usman Madani Haidara tɩ d kɩrem wẽnd n tʋʋm mawluuda la Wẽnnaam ka pids ye. A y'a yira k'a fɔ ko Mahamudu Ban a ko a ganiya taalen b'a la ko bɛna na fara an ɲɔgɔn kan yɔrɔ na kelen kan. Ayiwa, Sarifu Muhamadu Madani Haidara, an ka nusadiya kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a ka denkulu kɛnɛ kan ten. Mikame tɩ bõe Burkina Faso na paalgã b zombgda la a goɛl wã rũnnã. Ko Burkina Faso faama kuraw u ka ɲi ka sigi a ka sigiyɔrɔ na bi wulada na ten. Yaa rẽ tɩ b yet tɩ Sehel Islam naabã ka tɩ n zom goeelã Sehel Islam Mahmud Ban poorẽ ye. Ko faama tɛ se ka sigi a ka sigiyɔrɔ la n'i y'a sɔrɔ Sheikh Mahmoud Ban nin tɛ kɛnɛ kan le. Yaa rẽ tɩ Sehel Islam tʋm tõnd Seh Usman Madani Haidara nengẽ tɩ d wa wilg tɩ b ka be ka la b sũurã la b a ni wã bee neb ka. A takbir soma takbir. A y'a yira k'a fɔ ko ale Mahmoud Ban ko ale kan ka sɔrɔ wulada na, ayiwa, madame Sarif Haidara ɲɛfɛ an ka cɛ nusadiya ye Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a ka wolon ka mawludi kɛlen na ten. Mais Ala m'a latigɛ an ka faamuyaw u ka ɲi ka sigi bilen, o de y'a kɛ sababu la a ma se ka na kɛnɛ kan ten. La Sehel Islam yeelame tɩ b bõse, Sehel Islam yeelame tɩ b bõse tɩ mikame tɩ bõe bãmb ne Seh Usman Madani Haidara nonglmã ka rãnna ka rũnnã n le gũud vẽer ye, b sũwã bee ne taab bee sẽn vẽege na n leb n tɩ tãag vẽer mawluudo. Ayiwa, a y'a yira k'a fɔ ko ale Sheikh Mahmoud Ban ko kanu min bɛ Madani Haidara o ɲɔgɔn cɛ lɛ bi tɛ sini tɛ fo diinɛ y'a fɔ cɛmalon yɛrɛ kan. B yeelame tɩ b na n bõsa Seh Usman Madani Haidara tɩ b maan Burkina Faso daaga b na paalga sẽn zomda goeelẽ wã tɩ Wẽnnaam zĩnga bãane kõ tõog t'a zã la a kell n paas Mali me bãan gãnegre kell n gãneg zamaana yiibã la zamaana sẽn ka Burkina Faso bãane tɩ lislaambã paam n tũ wẽn la b tũ wẽn tɩ n tʋʋma. Ayiwa, a ka kuma laban na a y'a yira k'a fɔ ko ne nana se kɛnɛ kan de. An b'a fɔ Usumani Madani Hayidara k'a ka dugawu kɛ Burukina Faso faama kura min bɛna sigi, k'a ka dugawu kɛ. Dugawu kɛra ka kɔrɔ, u ka sigi ɲuman na, u ka wuli ɲuman na. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ko ko ne kuma dan yan komi mɔgɔ ka kɛ sali ala muhammadin wa ala ali muhammad wa salim tasliman. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. An bɛ Burukina kaw fo Sheikh Mahamudu Bande, Sheikhul Islam, ale tɔgɔ la Ibrahim Songo. O tɛmɛnen kɔfɛ, Centre culturel iranien, olu fana ka mɔgɔw bɛ yan nɔ. Dakuruɲɛ fila, Sham Hussein Al Amili معنا شيخ هشام حسين عاملي من لبنان، فليتقدم مشكورا باسم المركز الثقافي الإسلامي الإيراني في مالي. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، خالق الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين أبي القاسم سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليكم جميعا أيها الجمع المبارك، الإخوة والأخوات، المؤمنين والمؤمنات، ورحمة الله تعالى وبركاته. وأحيي بالخصوص السادة الأشراف صاحبي الشرف في هذا الاجتماع وفي هذا المولود المبارك، وعلى رأسهم سماحة السيد الشريف عثمان محمد مدني حيدرة. وأحيي أبناءه وعائلته وأصحابه ومحبيه جميعا. أحييكم بتحية الإسلام وبتحية نبينا صلى الله عليه وآله الذي قال الله سبحانه وتعالى فيه: فبما رحمة من الله لنت لهم، لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. السلام عليك يا رسول الله، يا خاتم الأنبياء والمرسلين، يا نبي الرحمة، أيها البشير النذير والسراج المنير والطهر الطاهر والعلم الظاهر والرسول المؤيد والمصطفى الأمجد، يا حبيب إله العالمين، وعلى آل بيتك الكرام. سلام الله عليك يا رسول الله، إذ بشرت في أمتك أنها ستظهر على الأمم جميعا في كل أرجاء الأرض وفي كل أرجاء المعمورة، ولا سيما أولئك الذين يتمسكون بحبلك حبل الله سبحانه وتعالى، متمسكين بوصيتك التي ذكرتها للمسلمين: إني تارك فيكم ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا من بعدي أبدا، كتاب الله وعترتي أهل بيتي. فهؤلاء المؤمنون في هذا البلد الطيب المسلم المجموع على محبتك ومحبة أهل بيتك، نستبشر بهم الخير ويستبشر بهم العالم كل الخير وكل البركة في مثل هذا الاجتماع، إذ يحيون ذكرك ويعظمون أمرك، لأن تعظيم ذكرك وأمرك هو من أمر الله عز وجل الذي يقول: بسم الله الرحمن الرحيم. Balimaw, yani an ka dunankɛ, an k'a ka kuma lasurumaniw fɔ. N b'a fɔ Ansar Dini ye: هنيئا لكم, tare tare ba aw ye Ansar Dini. Kira ko a ka kurunba min bɛ yen, ni maa min donna a kɔnɔ k'i kisira, n'i bana ka don a kɔnɔ, o matigi i bɛ halaki. Aw donna kisi kuru kɔnɔ, aw b'o kɔnɔ ka ban. Tare tare. Mɔgɔ min bɛ yen n'i ye ala kira somɔgɔw, n'i y'u ka wulu kanu, siga t'a la i bɛ don alijinɛ kɔnɔ. N'i y'u ka wulu juguya, siga t'a la i bɛ don jahanama kɔnɔ. Tare tare, o kuru min bɛ yen n'o ye an ka Mali maa min bɛna kisi ka bɔ dingɛ kɔnɔ, n'o ye Usumani Madani Hayidara ye, anw donna o ka kuru kɔnɔ ka ban, kisi wɛrɛ bɛna banna. Tare tare, an ka dunanba a ye minnu fɔ, a ko aw donna ala kira somaw ka kurun de kɔnɔ. Maa min mana don kurun in kɔnɔ, tare tare, o b'i ye. A k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen, Iran Ayatollah Khomeini nana, a y'a jamanadenw sɔrɔ sunɔgɔ la, a y'u kunu ka bɔ sunɔgɔ la. Bi bolo bɛ sin u ma, wa sini n'an tugura Usumani na, bolo bɛ sin an ka Mali ma. N'an tugura a la, bolo bɛ sin an ka Mali ma. Yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen, ni maaw tugura kira somɔgɔw la, u bɛ kisi. Ni maaw banna ka tugu u la, u bɛ halaki. O tuma an bɛ kisi sira de kan. Yarabi, an ka an ka an ka hali an ka hakilila a sɔrɔla parce que siritigɛ den bi yan, sini sinikɛnɛ ma, maa si tɛ ɲɛnamaya la o b'a kuru minɛ ka taa n'a ye. Salamu aleykum wa rahmatulahi wa barakatu. An ka dunankɛ ko n'o ye Sheikh Isam Al Hussein Al Ameli ka bɔ Liban, a kumana centre islamique tɔgɔ la, n'o ye Iran ye. O kɔfɛ, Abu Turab, a b'ale dɔ kɛnɛ in kɔnɔna na, ale fana y'a ka dakuruɲɛ fila fɔ ani ka a ka dunankɛ ka kuma kumabaw fɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛna kuma di monsieur Sigi Kante ma. O tuma na, ale ye Isa Kante ka bɔ Ɲɔnɔ, ale kɔrɔkɛ don. O tuma na, dakuruɲɛ fila foli bɛ a bolo. Bisimilahi rahmani rahim. Silamɛ jama ka hakɛ to, Ansariden jama bɛɛ ka hakɛ to. Kuma ka gɛlɛn sanko minnu ye kuma ta ka sɔrɔ ne ma se yan, hakili la u banna kuma bɛɛ la. Mais ni karamɔgɔ y'a ɲini an ka dakurunya kelen fɔ, bonya don. Maninkaw b'a fɔ ten ko bonya bɛ manden, bonya ma segin bɛ manden. N bɛna dakurunya fila dɔrɔn de fɔ parce que bi ma mɔgɔw bila yan. A fɔlɔ, n bɛna hakililajigin kɛ. Peut-être karamɔgɔ yɛrɛ a n'a ka kalanden, n'o ye ne dɔgɔkɛ Isa ye, o b'a sɔrɔ hakili t'a la après. Mais a san 30 de filɛ nin ye, précisément en octobre 1985, ne tun bɛ commandant la Sikaso. Ala y'a kɛ bana dɔw nana cun ne kan n sen na ko fasadimi. An ye fura bɛɛ ɲini a la, mais laban in na, an nana laban Point G de. O wagati la, Isa tun bɛ karamɔgɔ kɔ. A taara n sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la ka taa n filɛ. A ko karamɔgɔ bɛ dugawu k'i ye. N fana ko ma ko Isa, ni Ala sɔnna, ni ne bɔra nin bana in na, ne tɛ segin ka taa Sikaso tant que ma taa ɲɛ da kan. O don kama, n tun bɛ arayida la, hakili b'a la, i b'a fɔ a kɛra kunun de. N ye n ka mobili, n jiginna ka bɔ Point G, a bɛnna 22 septembre ma. Ne ma 22 septembre kɛ Sikaso, n y'a kɛ yan parce que o ye tile damadɔ d'u ma. Donc yanni n ka taa, a bɛnna karamɔgɔ ka wajulu ma arayida kelen in na. N ko Isa ma, n'Ala sɔnna ma, bi kɔni n bɛ se yen. N nana, n ye n ka mobili jɔ sira la. An bɛ se ka da mɔgɔ min tun bɛ a dɔn, a cayalen b'a ma 50 ɲɔgɔn, i y'a faamuya. Mais n'an ko k'an bɛ ni karamɔgɔ k'a bɛ wajulu kɛ arayida kelen in na bi, walayi mobili tɛ boli Bamakɔ bɛɛ, parce que yɔrɔ bɛɛ de bɛ minɛ. O bɛ min jira, o ye bonya ani yɛrɛmajigin. Mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ mɔgɔ i mɔgɔ ɲɔgɔn bonya, i b'i majigin mɔgɔ ɲɔgɔn ye, wala Ala tɛ to kɔ. O kama, filanan ye min ye, min tɛ bɔ an kɔnɔ fana, ne ba banna, anw ba banna en 2006 Bagadaji. Ala y'a kɛ a janaja kɛra Bagadaji kelen in na. An y'a su ta ka taa n'a ye Ɲarela kaburu la. Karamɔgɔ yɛrɛ de da an ba su ta ka a lajigin. Walayi, fo ka taa min kɛ, an hakili tɛ wa kɔ. N'o tɛ, ni mɔgɔ dɔ tun don, a b'a ta kɛ kalan dɔrɔn ye. Mais a yɛrɛ de y'a ka duloki sama, ko bon, Isa, e ka bɔ yen. U jiginna ni ne ba ye fo kaburu kɔnɔ. Ni maa min y'o k'i ye, n'o ka ko wulila nin cogo la, walahi, n'i tor'o kɔfɛ, Ala yɛrɛ tɛ k'e fɛ. Donc hali bi an bɛ barika da karamɔgɔ ye. Hali bi an ni ɲɔgɔn caman, an ka jɛ ka kɛ. Hali bi an ka jɛ ka jamana in ka dugawu ta ye. Kɔrɔfɔ min bɛ n bolo, o de filɛ nin ye. Jama k'a kɛ to. Merci. An bɛ Sigi Kante fo. Cɛ bilenman, ni bɛ yɔrɔ min na, i bɛ gɛrɛ micro da la. Jebile, an balimakɛ dɔ, Ahmed Sangare, ka bɔ San ziyara la Tamani, a ye darapo ta ka bɔ San ka taa Tamani ka taa di Seri Usumani Madani Hayidara ma. Mawuludu fana na, a tagamana sen na tuguni ka bɔ San ka na Bamako k'a bɛna darapo di Seri Usumani Madani Hayidara ma, kira mɔdenkɛ ma, kira ka kɛnɛ kɔnɔna na. O la, an bɛna o de kɛ sisan. Assalamu alaikum. Bi ye kɛnɛba ye. Ne bɛ tagama la depuis 2014 pour la paix. Mais n mana taa yɔrɔ o yɔrɔ, Ansar Dine mɔgɔw de bɛ n kunbɛn kuma bɛɛ. N bɛ kabako ko dɔrɔn de ye. N ka tagama fɔlɔ la ka bɔ Sajola ka na Bamakɔ, Sherif Madani Hayidara ye n kunbɛn, n ye drapeau d'a ma. N ye Sikaso, Kucala, Segu, Kulukoro, Bamako, n y'o kɛ ka taa Tamani ka drapeau di Sherif ma. Mali six régions, ne y'a bɛɛ tagama pour la paix. Mais n y'a ye n ka sira la, kuma o kuma, Sherifu bɛ ɲɛ. A sababu bɔra vieux bilen de la, journaliste pour la paix, Aïdara pour la paix, Ahmed pour la paix. Les trois drapeaux, n y'a d'a ma. Sabanan filɛ nin ye, n b'a d'a ma. Yarabi, a ma a bɛ mun nɔfɛ diɲɛ in kɔnɔ? Kira mɔden bɛ mun nɔfɛ? Kira ye fɛn mun bila, a b'o de sira kan. A bɛ ka Mali bɛɛ de dɛmɛ ni jama in bɛɛ, a bɛ nin bɛɛ de dɛmɛ la. Yarabi, a ma Ala ka a ta ɲɛ, Ala k'a kisi adamaden sitanɛ tɔɔrɔ ma. N b'o dugawu kɛ an n'a bɛɛ lajɛlen. N'o tɛ, sitanɛ y'a ka baara kɛ. Mais Ansar Dine mɔgɔw bɛ fo. Depuis n bɛ San fo Bamakɔ, kɔngɔ ma minɛ, minɔgɔ ma minɛ, nɛnɛ ma minɛ. Aw ni ce, aw ni baraji. Drapeau in k'a d'a ma, bi ye donba de ye. Nin jiginna kira de kan ka nin d'a ma. A k'i ni ko dɔ Mali la dɛ, a ka Mali kɔrɔta, ka drapeau in kɔrɔta, ka kuranɛ minɛ. Sangare ka han Ahmed Sangare ka bɔ San, a taamana ka bɔ a sen na ka na Bamakɔ ka na drapeau di. Nin y'a drapeau sabanan de ye. Ni drapeau di in bɛ an hakili jigin 2013 ale kɔnɔna na, devoir vis-à-vis un prédicateur au service de la nation, IDS communication, olu ye drapeau di Chérif Ousmane Madani Haidara ma ko Mali kalifa bɛ a la. O la, ale tɛmɛnen kɔfɛ, jinɛ bilen, vieux bilen, dakuruɲɛ 2 b'ale bolo, a bɛ na poyi dɔ kalan. Jama, assalamu alaikum. Bi wulada in na, n b'a fɛ ka poyi dɔ dilan an fa, an ka cɛkɔrɔba, n'o ye Aseyidi Sɛki Serifu Usumani Madani Hayidara ye. An b'a fɔ: auzubillahi mina shaitani rajim, bisimilahi rahmani rahim, allahumma salli ala sayidina wa nabiyina wa maulana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Serifu Usumani Madani Hayidara Madani ka sigi dolo dolo bɛ taama niw ka so, ka mɛnɛmɛnɛ juguw ka so. Dolo dolo bɛɛ la, dolo dolo bɛɛ la, dolo ɲɛ duman, Serifu Usumani Madani Hayidara. Laadiriya y'o kɛ, laadiriya ye hɔrɔnya masiri ye. Serifu Usumani Madani Hayidara, k'u b'a k'i la, i sɔnna, a kɛra i la, i y'a ku i ko i ba y'a k'i ye. Ko ni niw ni ninjugu n'u y'a k'i la, u tɛ se, sabu i ba y'a k'i ye, i ba ma k'i la. N'i ba y'a k'i la, juguw bɛ se, nka n'i ba y'a k'i ye, bada juguw tɛ se. Serifu Usumani Madani Hayidara, juguw ka sew bɛ bosi u la k'o d'i ma, k'o k'i ka sew ye. I Hayidara, i ma kɛ jugu si sago ye. Serifu Usumani Madani Hayidara, Seku Balansan Sunba ani Seku Balansan 4444, a bɛ dibi tilema fɛ. Ba Madani den, e bɛ dibi san tile 365, e b'o wasa ka suma di segu ni niw ni juguw bɛɛ lajɛlen ma. Serifu Usumani Madani Hayidara, juguw ni juguw, u y'i saya dɔgɔda k'i kɔ ɲini k'i ɲɛ ɲini. Setigi Ala y'i don a nɔɔrɔ la k'i to o nɔɔrɔ la ka na ni baya ye. Ko ni layidu tɛ yen, danaya tɛ yen. Baya ka layidu ta Ala ye k'i tɛ fɛn fara Ala kan, wahidun, k'i tɛ kota kɛ. Baya, hɔrɔn bɛ minɛ ka bɔ a kumakan ma. Ansardin tɔn nɔrɔma, Ansardin kɛra tile kulujanw cɛma yeelen. Ni min ma a minɛ, o b'a sisi ye, ni min ma sisi ye, o b'a nɔrɔ ye. Serifu Usumani Madani Hayidara, i bɛ Ala dɔn, i b'a ka kuranɛ dɔn, i b'a ka diinɛ dɔn, ka Ala dɔn, k'a tɔgɔ dɔn, k'a dugulen tɔgɔ dɔn, a k'i k'a wele a k'i jaabi. Serifu Usumani Madani Hayidara, ni fulakɛ bɛ misi dɔn, numukɛ bɛ kola dɔn. Yabani, i bɛ kuranɛ dɔn. Nin tun y'aw balimakɛ, aw sinji, aw lemana Adama Jara Vieux ka bɔ arajo fréquence 3 la. Serifu Usumani Madani Hayidara, u ko k'an k'a kɛ tile fɛ, i ye faamaw labato, a diyara an ye, nka hali n'u y'a kɛ fajiri fɛ, an bɛna. Yabani, Serifu Usumani Madani Hayidara, u ko bɛn ni kelenya, i ye wele bila tumana min na an taara stade Omnisport la, k'i ma se ka yen fa. Ɔ sirifukɛ, n b'a f'u ɲɛna bi, i bɛ yan fa siɲɛ saba. I y'a fa kununko, k'a fa bi, sini i b'a fa. I Hayidara. I fana jara. Ee Adama Jara ka bɔ Adama Jara Vieux Bilen radio FR3 la, an bɛ a fo a ka nin dakuruɲɛ fila la nin kɛnɛ in kɔnɔna na. Kuma minnu ni kuma ka kan, o caman de bɛ kɛnɛ kɔnɔna na, nka fɛn bɛɛ lajɛlen ka ɲi a tuma la, sabu bɛɛ kunfalen don, bɛɛ kɔrɔtɔlen don. Nka o t'a bali, kurun mana fa cogo cogo, Ala k'a ɲuman se ba kɔfɛ, o bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na. An bɛ foli lase an ka mɔgɔba caman bɛ yan. Ɲɔnɔ maire Diri ka bɔ Ɲɔnɔ, Aruna Buwaje maire, Kɔlɔnjɛba maire Banfunɛ Sangare, Banfarimɛ Sangare, an ka cɛkɔrɔba bi yan Bɛlɛnkɛ Senpara, commune six maire, ale fana bɛ kɛnɛ kɔnɔna na. Fɛn min ye baronw ka invité d'honneur ba dɔ min ye monsieur Sori Kuma ka bɔ Côte d'Ivoire, a fana bɛ kɛnɛ kɔnɔna na. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo. An y'o de fɔ, ni mɔgɔ kanubaga cayara, i tɛ se k'a bɛɛ tɔgɔ fɔ, nka an bɛ se k'aw bɛɛ fo. A ni ce, Ala ɲɛ b'aw la. Sisan an bɛna kuma di an karamɔgɔ ma, an bɛna kuma di kira mɔdenkɛ ma, sabu mɔgɔ tɛ ɲɛ dɔn ka tɛmɛ ɲɛji kan. A Seyidi Sherif Usman Madani Hayidara k'a ka bisimila ka kɛnɛ kɔnɔna na. السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله، وبعد، سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. Asilamɛw, an bɛ Ala tanu ka Ala barikada ka Ala wale ɲuman dɔn, Ala min ye an sigi nin kɛnɛ in kan bi wulada in na. An bɛ sɔli danfɛnw na sɔn hayirama kan, a n'a somɔgɔ sanumanw, a n'a ka sahaba ɲumanw. N'an bɔra yen, an ka foli, an ka wale ɲuman dɔn ani barikada O ɲɛsinnen bɛ aw bɛɛ lajɛlen ma, cɛw ni musow, denmisɛnw ani maakɔrɔbaw. Wula in na, an bɛ kira ka bangeni kunbɛn kɛnɛ kan, kira min nali kɛra hɛrɛ ye Ala ka dugukolo kan, kira min nana ka mɔgɔw su ka kɛ Ala kelenbandiya kan ani jogo. O kira belebele in, a bɛ o de ka kɛnɛ kan, a b'o de ka jatigiya la, jatigi min ni Ala ka diɲɛ ye dunan tɛ fɔ a kɔ. A bɛ kɛnɛ kan wula in na, silamɛya kɛnɛw la, a t'a ɲɔgɔn sigi, siga t'a la fiyewu. Ala barikada kɛnɛ don, Ala waleɲumandɔn kɛnɛ don, Ala ka ɲuman a ye min kɛ adamadenw ye, o foli kɛnɛ don. Kira kisi nɛɛma b'a ma, an b'a fɔ ye, an bɛ segin a kan, foyi t'an bila baara la silamɛya kɔnɔ min tɛ Ala n'a ka kira taabolo ye. Kuma tɛ dɛ, silamɛya daliluw de bɛ baara kɛ. N'o tɛ, min bɛ ka kuma, o tɛ kira ye. Ne yɛrɛ min bɛ ka kuma, ne ma ci. O tuma na, dalilu bɛ bɔ kira ko di, Ala ko di. Silamɛw ka dalilu bɛ bɔ nin kɔnɔna de la. N y'a fɔ a ye, silamɛya ka kɛnɛw na, nin ka bon a bɛɛ ye. Mun na? Ala ko n'a bɛ ne Ala fɛ, a ye tugu Muhamadu la. Nin tɛ hadisa ye, nin ye kuranɛ de ye. A ye tugu kira la, Ala bɛ k'a fɛ. A sabatilen don, sɔsɔ tɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ min na. Abu Lahabi a ka jɔnmusonin dɔ bɛ yen, u b'a wele ko Suwoyiba. Abu Lahabi kafiri dama tɛ dɛ, kafiri min ye kira tɔɔrɔ fo ka s'a dan la, o kafiri de don, Abu Lahabi. Fo Ala y'a dama suran jigin kuranɛ kɔnɔ, a n'a muso, tellement que u ye kira sɛgɛn. Ni o sura in bɛ wele ko tabati yada abi lahabi. O Abu Lahabi, don min na kira bangena sallallahu alaihi wasallam, o y'a sɔrɔ Suweyibatu a bɛ o yɔrɔ la yen. A ye kibaru sɔrɔ tuma min na ko Abudulayi muso jiginna, n'o ye Seyida Amina ye, jɔnmusonin in bolila ka na a makɛ yɔrɔ la, Abu Lahabi. Ɛ, a ko makɛ. Abu Lahabi ko han. A ko n nana i nisɔndiya, n nana i dafiyɛ, c'est-à-dire n nana kibaru duman f'u ye, i ka n dafiyɛ. Abu Lahabi ko a ka jɔnmusonin ma, a ko mun b'i da? Ee, a ko i k'a dɔn i balimakɛ Abudulayi a muso Aminata jiginna sisan. Cɛpɔr. Abu Lahabi girinna ka wuli parce que nin kuma y'a sɔrɔ sinjiya bɛ yen, badenya bɛ yen, duba duba denw bɛ yen. Siga t'o la. Nin y'a sɔrɔ hasidiya ma don sinji la, nin y'a sɔrɔ hasidiya ma don badenw ni ɲɔgɔn cɛ, nin y'a sɔrɔ ŋaniya juguya ma don dubaw kɔnɔ. Allahu akbar. A bali. Siga t'a la. Abu Lahabi girinna ka wuli, a ko a y'an sɔn mun na? Jɔnmusonin ko a ma, a ko a y'a sɔn cɛ la. A ko n y'e ka hɔrɔnya, e bɔra jɔnya la, e ka taa. Manil fard, manil jabbar, manil muhyi, manil mumitu, manil nasir, manil kafi, wahid. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allah. Ah, mais fo n ka tila kɛ, an b'a d'u ma fo n ye kuma daminɛ. O la a ye jɔnmuso kan hɔrɔnya. Abu Lahabi ye jɛni ye? Ala kira fa balimakɛ. U bɛɛ ye faso kelen de ye. Ɛ, ne balimakɛ sara k'a muso lasiritɔ to, o jiginna, o den kɛra cɛ ye, e de kɛra o kibaru fɔbaa ye. Ne ye n y'i bɔ jɔnya la, e ka taa. A ye ɲininkali kɛ. Ntɛnɛnsu o ntɛnɛnsu, kafiri nisɔndiyara ni kira bangeni ye k'a ka jɔn kan hɔrɔnya. Ntɛnɛnsu o ntɛnɛnsu, Ala bɛ yamaru di mɛlɛkɛw ma k'u ka Abu Lahabi bɔ degun na. A ye nisɔndiya min k'a ka kira bangeni na, ko a ye o lafiya d'a ma. O tuma na, ni nin ye kafiri ye, ni nin ye bolibatola ye, ni nin ye josɔnna ye, josɔnna min ye bamuru ta ka kira kɛlɛ, josɔnna min muso a ye tɔɔrɔ bɛɛ da kira kan, o ye lafiya sɔrɔ janɛmɛ kɔnɔ parce que a nisɔndiyara ko kira bangena. O tuma na, anw minnu ko an ti jo bato, an bɛ Ala fɛ, an bɛ kira fɛ, o tuma na anw sara ka kan ka kɛ mun ye? Nka ni fɔbaa ko a bɛ fɛn fɔ nin na, a fɔ a k'o to yen, ko fɛn tɛ se ka fɔ min na. Dɔnnibaa bɛɛ ka bɛnkan na, Ala kira sɔlɔlahu alaihi wasallam, a kun bɛ ntɛnɛn bɛɛ sun. Dɔ nana a ɲininka ko ntɛnɛn, i bɛ ntɛnɛn bɛɛ sun ka da mun kan? A ko fihi wulitu wa fihi ursiltu. A ko ne bɛ ntɛnɛn bɛɛ sun sabu Ala sɔnna ka ne ka diɲɛ labɔ kɛ ka bɛn ntɛnɛn de ma. Ala sɔnna ka kiraya di ne ma ka bɛn ntɛnɛn de ma. Ne ka kan ka Ala fo, ne ka kan ka Ala barikada ntɛnɛn o ntɛnɛn. Ɔ, jɛni ko mawuludu ye bidaya ye? A y'a lajɛ u ka dalilu ko sahabaw m'a kɛ, ko sahabaw de bɛ kira dɔn, sahabaw de bɛ Ala dɔn. Ni sahabaw ma min kɛ, a man kan k'o kɛ, sabu o tɛ Ala ko dɔ ye. Ni sahabaw ma min fɔ, a man kan k'o fɔ, o tɛ Ala ko dɔ ye. Ee, kuranɛ tafsiriw dun b'an bolo yan. O sɛbɛnna kuma jumɛn jɛni fɛ? Fɛn caman bɛ diinɛ na min tɛ baasi ye, o tora a la, o ye min kura donna na ye. Mɔgɔw bɛ Makan depuis micro donna alikaba kɔnɔ don min na fo ka t'u sa, u ma seli alikaba kɔnɔ. Ko nin ye bidaa ye, ko parce que ko mikoro kun tɛ yen kira tile la. O tuma na u ye misiri bila nin de kama. O tuma na n bɛ fɛ k'a fɔ, ne ma da la ninnu bɛ bidaa kɔrɔ dɔn. Bidaa tɛ kojugu yɛrɛ ye koyi diinɛ na, parce que an ka na usulu la, usuluw y'a yira ko bidaa tilalen don yɔrɔ fila, ko fɛn o fɛn n'o bɛ silamɛya cɛɲɛ, n'o ka ɲi silamɛya la, ni a bɛ silamɛw nafa, ni silamɛw ka hɛrɛ b'a la, hali n'a fɔra kira m'a kɛ, sahaba m'a kɛ, ko ni o ɲuman bɛ se ka silamɛya nafa, k'o ka kan ka don, ko a bɛ fɔ o ma de ko bidatun hasana. U bɛ sɔsɔli k'o fana na. Nin ye usuluw de ye. Fɛn o fɛn n'o tɔɔrɔ bɛ segin silamɛya ma, n'a bɛ kojugu kɛ silamɛya la, ni silamɛya bɛ degun sɔrɔ a la o waatiw la, hali n'a sɔrɔla o kɛra kira tile la, ni sahabaw y'o kɛ, ni silamɛya ka hɛrɛ t'o la o don, ko o fɛn minnu bɛ kɛ, o kan ka dabila. O ye usulu wɛrɛ, nka n bɛ bida usulu de kan. Bida usulu filanan, fɛn o fɛn bɛ yen, kira m'a kɛ, sahabaw m'a kɛ, fɛn don fana, fɛn cɛjugu don, a bɛ laban tɔɔrɔ la silamɛya ma, a bɛ fɔ o ma bidatun seyiya, ko nin ye bida juguman ye, o bɛ haramu. Nin bida fila in bɛ silamɛya la, u b'o fana sɔsɔ. Ayi, a tɛ se ka sɔsɔ yɔrɔ min na, sunkalo mana se, a b'a ye ko suba seli, u bɛ si ka seli misiriw kɔnɔ. A y'u ɲininka ko sujan seli wa jɔjan seli? Ɔ, jɔjan seli, a bɛ fɔ ten de wa? Ɔhɔ, ayiwa, a y'u ɲininka ko kira y'a kɛ min? Min yɛrɛ y'a kɛ, a y'a fɔ ka d'a kan. Seydina Umar, a nana sɔrɔ mɔgɔw bɛ seli misiri kɔnɔ sunkalo fɛ, bɛɛ bɛ seli dan ma. Umaru ko a bɛna ta nin fɛn ye fɛn ɲuman ye, nka ne bɛna ko dɔ kɛ k'u fara ɲɔgɔn kan ka alimami kelen ta, o ka seli n'u ye, o bɛ sɔn ka ɲɛ, bɛɛ k'i ta kɛ ye. Han, Umaru y'u fara ɲɔgɔn kan ka alimami kelen bila u ɲɛfɛ, o ye jɔjanseli kɛ n'u ye. Umaru ko ne Umaru ye nin de daminɛ silamɛya la, nka nin ye ko ɲuman ye, nin ka kan ka kɛ, nka ne de y'a don a la, nka ko ɲuman dɔ le ye don a la. O tɛ ka kɛ, mais diinɛ tɛ se ka kɛ i bɛ min fɛ o ye diinɛ ye, i tɛ min fɛ o tɛ diinɛ ye. Silamɛ ɲuman tɛ ten. Silamɛ ɲuman ye maa ye, i bɛ min fɛ i b'o kɛ, i tɛ min fɛ, ni lasili b'a la, ni jɔyɔrɔ b'a la, ni dalilu b'a tigiw bolo, i b'a t'u bolo u k'u ta kɛ. Kɛlɛ tɛ silamɛya la o. Nka n y'o de fɔ ye, anw ka diinɛ in, kɛlɛ t'a la. A usulu, an bɛɛ b'a kan, mais furu'u, n'o ye bolofaraw ye, o ka ca. Tuma na bɛɛ tɛ se ka kelen kɛ, fo silamɛ ɲuman bɛɛ ka da nin de la k'a dɔn suna yɛrɛ min fɔra, a bɛɛ tɛ se ka kɛ. I bɛ dɔ de k'a la ka dɔ to yen. I mana se ka min kɛ, i b'o kɛ. Dɔw y'u bosi bila k'o ye suna ye tigitigi, u b'a baraji sɔrɔ, siga t'a la fiyewu. Dɔw ye kurusi tigɛ k'a surunya k'o ye suna ye tigitigi, o don a b'a la, i b'a baraji sɔrɔ. N'i ka ŋaniya ɲuman ye, i b'a baraji sɔrɔ. Mais min y'a ta janya, min y'a bosi di. A man kan i k'o kɛlɛ, a man kan i k'i kɔ don o ma, sabu kira ma maa kɛlɛ k'i bosi dilen don. Kira ma maa kɛlɛ k'i ka kurusi ka jan. Dalilu ye jumɛn ye? An bɛ segin marajiw de ma, silamɛya bɔyɔrɔw, an bɛ segin yen de. Kira ko kurusi janyali la ko aw dɔ ka kurusi bɛ fofo a nɔfɛ a ka finiw. Riwaya ka ca la ko nin yɔrɔ minnu bɛ dugu sɔrɔ walima minnu kɛn bɛ ka dansago, ko nin bɛɛ ye jahanɛmɛ kɔnɔfɛnw ye. Riwaya dɔw la nin fɔra min kɛ k'a fɔ ko kurusi kana janya, kira kɛlen k'o fɔ sallallahu alaihi wasallam, Abubakar ka kurusi o tun bɛ fɔ a sen dabara kan. Abubakar y'i dɛn ka bɔ ko a bɛ taa dɔ tigɛ ka bɔ a ka kurusi la. Kira ko heyi cɛ, e ɲɔgɔnna ko tɛ. A o tuma na ɛ silamɛya fɛn dɔ bɛ wajibiya dɔ kan ka dɔ to yen non. Kira ko Abubakar ma ko e ɲɔgɔnna ko tɛ sa, e ka kurusi janyakun tɛ yɛrɛ jira ye, setigiya jirali tɛ, waritigiya jirali tɛ. An kan bɛ maaw de ma, o tɛ kira ka kuma ye dɛ. N bɛ ka ka makisadu minal hadisi de fɔ. Kira ka kuma danna yɔrɔ min na ko Abubakar, e ɲɔgɔnna ko tɛ, e ɲɔgɔnna ko tɛ. An bɛ se ka kɔrɔ min sɔrɔ o la, e ɲɔgɔnna tɛ yɛrɛ jirala ye, diɲɛ ɲinina tɛ ye, e ka kurusi janyakun tɛ diɲɛ ɲini ye, e ɲɔgɔnna sen t'a la. Kɛlɛ yɔrɔ bɛ min? I ta tigɛ, i ta janya, min ka di min ye, mais a ye jɛ ka Ala kelen bato, a ye ɲɔgɔn minɛ bolo kelen na. Lahara kiiri tigi o ye Ala de ye, a bɛ kiiri tigɛ. Mais ni ne ye kɛlɛ yan ko e ka kurusi ka jan, walima ne ye nin kɛlɛ k'o neni k'o ye kurusi tigɛ, ɛ ne banna na ko a ye kurusi tigɛ, mais mini-jupe tigi ne bɛ ka ka feere k'o ma n ka bitigi kɔnɔ, Ala ko don wa? Fo silamɛw ka da la nin bɛɛ kɔfɛ, Ala min ɲɛ b'an dusukun na, a bɛ taa ɲininka. Silamɛya ye kelenya de ye. Silamɛ b'a yɛrɛ fɛ, a b'a silamɛ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ mudaratu kɛ kafiri fɛ. Ala kira ni kafiriw jɛra, ani yahudiyaw jɛra, ani nasaraw jɛra. O tuma na n'an ko an b'o kira nɔfɛ, anw tɛ se ka kɛ dansagokɛla ye bilen silamɛya tɔgɔ la. Mais mɔgɔw bɛ min ye, hɛ silamɛ yɛrɛw ma bɛn, silamɛ karamɔgɔ yɛrɛw ma bɛn, c'est vrai, nkalon tɛ. Mais u ɲɛ bɛ min na, silamɛ ɲɛmɔgɔw ka bɛnbaliya, karamɔgɔw ka bɛnbaliya, u ma tiɲɛ Ala kan, u ma tiɲɛ Ala kira kan, u tiɲɛna diɲɛ ɲini de kan. Diɲɛ ɲininaw tɛ bɛn o. E mago b'a la, nin mago b'a la, a tɛ se ka bɛn. Mais n'aw bɛɛ mago bɛ Ala la, taacogo tɛ kelen ye, nka taa yɔrɔ ye kelen ye. An bɛ terrain de kɔnɔ, balontan yɔrɔ. Ɛ minnu bɛ bila ɲɛfɛ k'u ka bi don, a wajibiyalen t'u ka u sen k'a don. Tuma dɔw la u kunkolo b'a don, tuma dɔw la u kunbere b'a don. Ɔ o tuma na l'essentiel bi ka don. Ɔ tuma na silamɛya, an bɛɛ mago bɛ Ala de la, jogo ka dilan, an ka hinɛ ɲɔgɔn na, diɲɛ ka lafiya ni silamɛya tɔgɔ ye. O tuma na e y'a kɛ ni manière min ye, tijaniya don wa, kadiriya don wa, sunamɔgɔ don wa, wahabiya don wa, non, an mago bɛ Ala de la. Kɛlɛ bɛ min? Ɔ, mais ni fɛn min taara siri tɔgɔ ɲini na, jɔyɔrɔ ɲini na, wari ɲini na, setigiya la, aa, o kɛlɛ ti ban dɛ. N bɛ fɛ k'a fɔ kunfinw ye, silamɛya kɔnɔ, fɔnkɔɲɔgɔnya tɛ yen, nka adamadenya kɔnɔ, hasidiya kɔrɔ min bɛ yen, n tɛ karisa fɛ kɔrɔlen min bɛ yen, diinɛtigi caman, u b'u profiter diinɛ de la k'u sago kɛ maa wɛrɛ la. N'o tɛ, silamɛya bɛɛ kɔnɔ, fara yɔrɔ tɛ yen, fara yɔrɔ tɛ yen dɛ. Nin kira in cira de ka na an fara ɲɔgɔn kan. Nin kira in cira de ka na diɲɛ hɛrɛ caya. Mais nin kira in ma ci ko a ka na tɔɔrɔ se diɲɛ ma. An bɛ o ka bangeni kɛnɛ kan, a denkundi kɛnɛ kan. N bɛ fɛ ka min f'u ye, Ala hinɛna kafiri la ko a nisɔndiyara ko kira bangena. O tuma na, mawuludu, a bɔra bidaya la dɛ. Bidaya kɔrɔ de, fɛn min ma kɛ kira ɲɛna, sahabaw m'a kɛ, n'aw nan'o don a la, walima sahabaw ye ko kura min kɛ, o fana ye bidaya dɔ de ye. Tant que a tɛ kuranɛ kɔnɔ, kira ma yamaru di n'a ye, o bɛɛ bɛ wele de ko bida. Mais mawuludu, o tɛ se ka ye bidaya kɔnɔ. Mun na? Kira yɛrɛ min bangena, a yɛrɛ y'a bangeni fêter ni ntɛnɛn o ntɛnɛn sunni ye. Han, a ɲininkara, a ko ne wolola ntɛnɛn, n bɛ Ala fo. Tuma na, ntɛnɛn o ntɛnɛn, kira b'a ka mawuludu de kɛ. Mais anw ta ye san o san ye. I y'a dɔn, anw bɛ kɔfɛ. Han, a ye ɲininkali kɛ Kisirakaw ka masakɛ so ani Keyisara masakɛ so, tasumaw dugana Furusi, jɛni y'a kɛ? Ala tɛ? Kiraw ye mawuludu kɛ. Nabila Isa ko a ka mɔgɔw ma ko ne ye kira ye ka na aw bani Israɛlakaw ma, wa mubashiran birasulin yaati min baadi ismuhu Ahmad. Ko bani Israɛlakaw, Ala ye ne ci aw ma, nka Ala ma dan o ma dɛ. Ala ko n ka na aw nisɔndiya k'aw fari fɔni ni kira ye, kira in bɛna ne Isa kɔfɛ, kira in tɔgɔ ye ko Ahamadu, ko n ka na aw la nisɔndiya. Ni mɔgɔ nisɔndiyara, i bɛ alhamdulilayi fɔ. Ni mɔgɔ nisɔndiyara, i bɛ sujudu kɛ. Ni mɔgɔ nisɔndiyara, i bɛ sun. Ni mɔgɔ nisɔndiyara, i b'i dɔn. Aha, mubashiran, ko n ka na aw nisɔndiya k'aw laɲagari ko hɛrɛ bɛ kɔfɛ. Nin ye kuranɛ de ye, kuranɛ ye nin ye. O tuma na, ne ma kɛlɛkɛyɔrɔ ye nin na, ne ma ɲɔgɔn sama yɔrɔ ye nin na. Ne fɛ ka min fɔ dɔrɔn, mawuludu fɛnba don. A filɛ kɛnɛ min kan, ɛ, a y'u lajɛ don nɛti kɔnɔ dɔrɔn. Madinɛ mawuludu min kɛra ɲinɛ, a bonyana kojugu. Madinatul Munawara, Ala kira ka dugu la, a shi'aru kun ye mun ye? U bɛ ya u bɛ u bɛ yiri kira kaburu la ko marhaban ya Mustafa, marhaban ya Mustafa. O de kun bɛ Ala kira kaburu la mawuludu don. Mawuludu kɛra Madina. Mawuludu la, alikaba bi fa. Gouvernement jɛnna n'a ye ka yen balontan yɔrɔ di u ka taa mawuludu kɛ yen. Mawuludu autorisé la ye bi, a tɛ kɛ dogo la bilen. Tiɲɛ de bɛ laban o la. Mɔgɔ minnu ye nin mawuludu in dɛmɛ, u kana siga, Ala b'u dɛmɛ dɛ. An balima dɔ ye misi 12 di mawuludu bonya kama, a sara bɛ Ala bolo. Misi dibaa cayara, fantanw kɔnɔ fara. Walahi, fantan caman kɔnɔ fara ni fɔnisere ninnu ka fɔnisereya ye ka hɛrɛ sɔrɔ u ka duw kɔnɔ ni Mustafa bangeni ye. Fɛn caman dira, dɔw nana ni ɲɔgɔmɛw ye. An balima dɔ y'a ka kare labila ko k'a ka karew bila mawuludu jama tali kama, Ala kama. An bɛ Ala deli a ka karew garisɛgɛ ɲuman bɛ Ala bolo, Ala k'a da n'a ma, Ala k'a ka karew kisi balawu bɛɛ ma. A y'a dabɔ hɛrɛ min min kama diɲɛ ni lahara, Ala k'a da n'a ma, Ala k'a n'a wasa. A y'a ka karew bila k'a ka karew ka mɔgɔw tɛ, u tɛ baara foyi kɛ ko fɔ mawuludu ka ban. Ala k'a sara. An ka faama caman bɛ yen minnu ka bonya y'a sɔrɔ, an b'o foli k'u ye. Ni Ala sɔnna, sini wula fɛ, an kɛlen bɛ ka dugawu kalan labɛn. Bɛɛ b'i jija kabini joona ka na, an ka na jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ka san esansi ta tari. Ala n'an sagow di an ma. O tuma na, o kɔfɛ, leader de religieux du Mali, u ko déclaration dɔ b'u bolo sini, ni Ala sɔnna k'u bɛn'o kɛ. Tuma na, min ye ji sɔrɔ, min ye tamaro sɔrɔ, min ye bɔnbɔn sɔrɔ, o tuma na i bɛ na n'a ye dugawu kalanyɔrɔ la sini wula fɛ. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kabini seli fana tara, an na se ka mɔgɔw labila ka sɔrɔ su ma ko, dibi ma don. Ala ka san caman yira an na. Ala k'an sutura, Ala k'an wasa, Ala k'an laban ɲɛ, Ala kira bonya kama. Sɔli ala rasul. Ayiwa, ko jamaba de bɛ kɛnɛma, sokɔnɔmɔgɔw ka muɲu dɔɔni. Sokɔnɔmɔgɔ minnu bɛ kɔnɔna na, olu ka sabali. Jama bɛ kɛnɛma, u k'a to kɛnɛma taw ka taa, u kana ɲagami ɲɔgɔn na. A ye sabali, a ye sabali. Jama bɛ kɛnɛma, a y'a to olu ka taa. Ala ka bɛɛ kisi, Ala ka bɛɛ kisi. Sɔli ala rasul. Hayidara nana kira jɔyɔrɔ fa diɲɛ na. Hayidara nana kira jɔyɔrɔ fa diɲɛ na. Hayidara nana kira jɔyɔrɔ fa. Madani denkɛ nana kira jɔyɔrɔ fa. Bani nana kira jɔyɔrɔ fa. Basi t'a woloden Ala i ye jɔyɔrɔ fa. Bani nana kira jɔyɔrɔ fa. Makɔrɔba woloden i ye jigilu fa. A jara furu cɛ ne bi bani wele. Tanti Fatuma furu cɛ ne bi e ma. Aisha furu cɛ ne bi bani wele. Tanti Alima furu cɛ ne bi bani wele. I ni ce. Hayidara, e ka ko tɛ mɔgɔ bolo, n'a sɔrɔla a tun bɛ maaw bolo, sisan b'a sɔrɔ a tun banna. Hayidara ko a bɛ Ala bolo. Hayidara, e ka ko tɛ mɔgɔ bolo, n'a sɔrɔla. Ne ye nin fɔ a san ka jan dɛ, mais a kɛra i n'a fɔ mɔgɔw m'a lamɛn, mɔgɔw mago ma k'a la. Bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ, silamɛya tɛ yen. Jamakulu o jamakulu n'a ma bɛn, Ala t'aw dɛmɛ. Min ko a ye jogo dilan, jogo ye diinɛ ye, n'u ko an k'a faga, ɔ jogo tiɲɛna minnu denw bɛ ka faga bi, olu y'a dɔn kɔni ko an kumatɔ kun hakili to olu la kɔni. Hayidara, e ka ko tɛ mɔgɔ bolo, n'a sɔrɔla a tun